Antli. Amba nkora kira chugudi. Ndore. Nam. Nama kudo ke kudo yi. Dugin tina nya soro ni chuga ina de. Chugudi ta. Amna lagere do dike. Wa tilia la. Mbora trawli di fi. An bina sira kuma. Tellement de kake. Kamogo boka ta duguba kono. Mim tanga jiko kuma ina. Nkoro. Na yoke. We wale nyuma bari. Ibado jiko ina. Ifene daka ya laka temene kan. Sabula mabi korani masa fly. Masidi korani koroi. Ne koni mako. Na ko imla dawda dala. Jiko beka gelea sangani wati beka tafe. Ndo kongo bi munga jiko. Munyu tuka to la de. Chena. Tobili ji. Minori mini ji. Ana fini ko ne fenwere to isa. Mimi dala balu yidu. Jongwala. Muso imina sega tobili ga chugo di jiko. Amanogo. Mawa kumala kede. Jela ga yere bora ne fiya. Kuba jido ndana. Kata ga tobili ga na. Oh ai. Ne kuma ji soro sisi dumuni ga chugo di. Abigele. Nkoro. An jigi kolomba kilemi. Dungu do kolomba ni bigi kodo anaka tafe. Ne era tungo ni senikori do. Ngone era na jiga kono jasa ka do frase ndaka. Na ne nyebala fara mbe kolo ngono manate. Zeduke. An sigilen do mena an bɛ ka kuma nka an tɛ ka wuli k'an jɔ n'an kun wulila k'an jɔ a jɔ an wuli waati la samiya min kun bɛ yen an kun bɛ o ji tɔbɔtɔ o tɛ ja. So min bɛ maa bin i t'a kulo ye n'o tɛ an nuna fɛɛrɛ ba sigi nin ko in na walasa nin gɛlɛya min donnen filɛ an kan nin kana don an kan. Wa an musow n'an denmisɛnninw kɛlenba de don jiko in na. O kɔni ye diyagoya ye o. Sabula aw bɛ baara min kɛ ji la cɛ o kɛ wa. A ma nɔgɔn. Bon n bɛna min f'i ye an ka wuli k'an jɔ dɛ denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔya t'a la an bɛɛ dama ka kan dun dugu in na wa dugu in hɛrɛ maakɔrɔ ka hɛrɛ don denmisɛnnin ka hɛrɛ don. N kɔrɔ i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Tu i k'i bolo teliya. E yɛrɛ b'a dɔn kɔngɔ de tun ye kɛlɛ tiɲɛ ne bolo ni ne seginna ka na so joona n kɔrɔ bi ma ne bila k'e kɔnɔ yan koyi. E ti n ka bɔrɛ ni yira la a tiga dɔ bɛ yen o. Tiga dɔ bɛ bɔrɛ ne bɛna nako da in na. Basi t'a la. N bɛ taa nako kɔni a tɔgɔ de b'a la n'o tɛ ni mangoro sun kelen tɛ foyi t'a kɔnɔ bilen. A bɛɛ jara. Foyi nka n bɛ taa yen ka taa ɲɛnajɛ dɔɔnin. O bɛ kɛ. Awɔ. Somɔgɔw dun tɔɔrɔ tɛ kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ yen ka bɔ min ne Fatumata denmuso de kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ n na e yɛrɛ dun kɔri baasi t'aw la tiɲɛ yɛrɛ la i na don n ko ne cɛ de y'i ta ka n'i bila ka wotoro la lakalakatɔkɛba ye ne cɛ yɛrɛ ma ko lakalakatɔkɛba e cɛ in ye lakalakatɔba de ye vraiment. O tɛ baasi ye i bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na sisan. n bɛ ka yala yala dɔrɔn n bɛ ka dugu kɛcogoya lajɛ komi famana yan ma a mɛnna n bɛ ka yɔrɔw lajɛ. dugu in dun man ɲi kana taa yanfɛ sira fɛ dɛ. awɔ i bɛ taa sanfɛ dɔɔnin dugumala sira in o yɔrɔ man ɲi. yanfɛla fɛ ok n y'a mɛn.
n bɛna lajɛ ka munumunu dɔɔni Awɔ. walasa ka se ka dugu faamuya O dɔɔni tɛ baasi ye. nka i bɛ se ka hakɛ to n bɛ ka ji ɲɛ kan sen ko dɔɔni poussière b'aw ka dugu in na kojugu O tɛ baasi ye. o bɛ diya n ye dɛ O tɛ baasi ye. Awɔ. Merci ne ba i ka fisa ni cɛ ye O tɛ baasi ok ye. Awɔ. k'an b'o la Awɔ, k'an fo. au revoir La. A ye mun de fɔ nin ye? A ye denmuso ɲɛnama sɔrɔ. tiɲɛ yɛrɛ la aw y'a fɔ cogoya min tɛ tɛmɛ o kan ni cɛ n'a furumuso ye ɲɔgɔn nɔfɛ ka dugu bila a n'a sɔrɔ ko jɛlen dɔ de kɛra nka dunan ladon o ye laada kɔrɔ ye anw fɛ yan nka i bɛ dunan min ladon i k'a dɔn fana dunan y'i jun de ye wa mun de y'a to aw y'aw ka dugu bila aw ye tiɲɛni de kɛ ka bɔ wa bi ne kɛra aw kan ka bɔ wa ne tɛ kɛ ala ye k'o dɔn ni y'aw ladon ala k'an kisi ka taa sɔrɔ aw ye kojugukɛlaw ye e k'o waleya kelen tɛna ta ka anw yɛrɛw sɛgɛrɛ yan n'aw kun sera k'aw ka dugu bila kun fɔ n ɲɛna a bɛ diya n ye an y'i ka kuma mɛn n'a sɔrɔla fana n ka ɲininkali ye baasi ye fo ka se kasi ma n b'a ɲini aw fɛ aw ka yafa n ma I ma kuma jugu fɔ ne fa. i ma baasi fɛ i ka ɲininkali diyara n ye sabu i tɛ se ka maa ladon i tɛ maa min se kun dɔ i ma anw ye dugu bila an ma wale jugu kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ diinɛ dɔ de taara bin anw kan ko ala b'o bolo nka anw ma ala y'o bolo o la u ye jagoya sariyaw sigi an kan ka bin ne furumuso ka n yɛrɛ ɲɛna ka n siri ka n da den saba de tun b'an bolo a kɛra an den saba bɛɛ lajɛlen ɲɛ waralen ɲɛna ne muso y'a kanto ko hali u ka den nu ɲɛsiri u ko k'u t'a kɛ o tilalen u ka binkani na u sɔrɔla k'an den saba bɛɛ faga diya o maloya yɛrɛ kama an y'a ɲini ka dugu in bila an mana ko an bɛ to aw fɛ yan ka waati kɛ an tɛmɛtɔ la de don an bɛ tile fila k'aw fɛ yan sira ka jan an bɛ tɛmɛ ka taa an kun fɛ o ma ala ye n ko yan na ku ye an tile bɛn kɔrɔ baasi Très clair. baasi foyi tɛ yen sama dɔrɔn se la Alhamdulillah. e k'i bolo ɲɛnajɛ i ka sukola na Awɔ. jiko gɛlɛya kɛlen don ka yiri kɔsɔ A bɛ kɛ cogo di? Wagati n'a kow tɛ wa? E yɛrɛ nana a diyara ne ye dɛ.
tɛ an ka diɲɛ man di o ye tiɲɛ i dɔgɔmuso nana i yɛrɛ ɲɛ b'a kɛcogo la a kɛlen no kɔnɔ tɛ wara tɛ tɛ foyi kalama dugu la dugu in tabiya bɛɛ lajɛlen tununnen don a la a ka di ne ye i k'i janto a la i k'i hakili to a la don i sogo n'i golo cɛ i donna ne jigikɔrɔ dugu in na cogo min na i ka don a jigikɔrɔ ten bani n'i ka kuma mɛn ne ma bonya o bonya tiɲɛ i yɔrɔ ni ala k'i sɔn n t'o bonya tiɲɛ den yɔrɔ a diyara n ye ne balima de don ne sinjilen don wa i ye kalifa min di yan n tun bɛ kalan kɔrɔ wa n bolo n tɛna b'i jigi kɔrɔ n'i y'a ye sira la sira min ma ɲi n b'a bila sira la a diyara n ye kosɛbɛ n'o tɛ den in ka ko kɛlen don k'an kamana gan dɛ kɛlen don k'an kamana gan tiɲɛ a bɛ maa gan a bɛ hadamaden kamana i m'a ye misi dunan a mana fɔ k'i si ka ca cogo n'i tora yala baaraw bonda la ma ɲi dɛ a man ɲi dɛ basi tɛ mɛ hakili to a la kosɛbɛ n'ala sɔnna mɛ hakili to a la ka dugu in tabiya n'a a taabolo yira a la ka laadaw ni kɔrɔlenw yira a bɛ diya n ye kosɛbɛ ka da la k'a fɔ k'a bɔra yan ne fɔlɔ kosɛbɛ n'o tɛ n'a tɛ se ka ba yɛrɛ la nin cogo tiɲɛ ye tiɲɛ fɔ yɛrɛ de Maman, qu'est-ce que lui ka di i sigi ka di n den lamɔ ti n ka gɛlɛn ye dɛ nin ye ne la ka di sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den dugu in kɔnɔ yan ko hami dɔn ne ma sitɔmɔ dɔn ne ma lɔ dɔn wa n ka jigin a bɛ ɲɛ ka di dugu in ma sabali musomanin fan bɛɛ y'a fa ta ye tulodenkɛ fila y'a ba ta ye n bɛ ka lamɛn a lamɛn dɛ fɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ banba ye ka nin golo in kɔnɔ golo in kɔnɔ dɛ Zeyidu ka di ka ko kɛtaw jate dɛ a don i sogo n'i golo cɛ i ma ji ɲɛ na o den in na balimaya k'aw bɔra kɔnɔwolo kelen ɲɛ tɛ den in na tɛ foyi kalama dugu in kow la dugu in dun man ɲi dɛ n dɔgɔnin ka n'i sigi a da ni Zeyidu t'i nɔfɛ bali Zeyidu n y'a yi la i k'a don i sogolo cɛ n ye kalifa minɛ a diyara n ye maa dɔn fɛn fɔ sisan ne fɛnɛ faamu n bɛna n janto a la yɛrɛbakun n ba bɔra k'a fɔ cogo min tɛmɛnen kan dunan ɲɛkuru ka bɔ walayi i taara nanzara kalan kɛ nka a ni adamadenya tabiya b'anw de fɛ yan a tɛ fɛn dɔw la koyi a tɛ foyi den kelen dɔn adamadenya e yɛrɛ ɲɛ tɛ ka di kɛcogo la wa kana ne sigilen bolo da cɛjan kan na dɛ basi tɛ n bɛna nɛgɛ nɛgɛ dɔɔni dɔɔni y'aw faamu ani an ka daw faamu kɔni bɛ diya n ye ayiwa sira b'i bolo ala ka sababu ɲumanw k'an ye i donna n jigi kɔrɔ kana jigi ba i la n dɔgɔnin ala k'i sago bɛɛ d'i ma i bɛ min diɲɛ kɔnɔ ala k'o d'i ma i tɔw bɛ dɛsɛ yɔrɔ min i ka sɔrɔ k'o yɔrɔ la i ni baraji nse i bɛ yafa ma dɛ ayi walayi i ma foyi kɛ n na i ma foyi de kɛ n na n dɔgɔnin ala k'i sago bɛɛ d'i ma ala kana foyi k'i la ka di ne ma diɲɛ naani i b'a ye ɲɛ na Ma, e kɔni fɔ k'e ye ne kalifa ni cɛ in de la e si cɛnin dɔn tiɲɛ dɔ a nana ne bila don min na ne bɛ ka na mɛ nin bɛ kɔlɔkɔlɔ da ne ka sara la a bɛ ka ne sabute fan bɛɛ fɛ ne ka fini a bɛ ka wotoro girin girin ne ka fini bɛɛ de nɔgɔ wa ne ka fini bɛɛ de fara la
e ma taa ne kalifa mɔgɔ la fo nin e na don y'a kɛ fini yɛrɛ kun tɛ e la ma fini tɛ ne la wa o fini y'anw ka culture de y'an fɛ o c'est ça notre culture là-bas c'est ce qu'on connaît ni robe ninnu ni pantalon ninnu an b'o de dɔn an kɔni ne ma foyi faamuya an kɔni dugu kɛ cogo ninnu yɛrɛ ne de t'a dɔn aw bɛ ka vi cogo min na yen ne ye depuis ne nana yan ne de ma hali ji ye aw fɛ yan i wolola yan i tonso n'i barajuru bɛ yan de o ye tiɲɛ ma mais nka ne de t'a dɔn kun min ne seginna ka na burusi kɔnɔna in na quoi mun ne ma to duguba kɔnɔ e k'i kɛ cogo la k'i fin k'i fasa hein regarde-moi ça vraiment c'est de l'enfer ici quoi moi je peux pas vivre ici hein vraiment Umaru Traoré an kun bɛ ko min na n'o y'an ka kɔlɔnkun ye a bɛ n'a fɔ kulun sera cɛncɛn ma ka d'a kan Karimujan kɛlen ka kuma in mɛn ale ko k'ale tɛ to kɔ nin ko in na a y'a denkɛ wele ka kuma ɲɛfɔ denkɛ ye a ko k'a b'a fɛ ka denkɛ de bila ka taa duguba kɔnɔ walasa an ka jiko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o ye kibaruya duman ye minɛ nka Umaru e yɛrɛ b'a dɔn ka bɔ an ka dugu in na yan k'a fɔ k'i bɛ taa fo Bamako a ko ma nɔgɔn a tɛ taa musaka misɛnmaninw kɔ o ye diyagoya tɔrɔmɔjɔn n'an se kɛra tɔrɔmɔjɔn min ye k'o fara ɲɔgɔn kan walasa o ka se ka di Karimujan denkɛnin ma a k'a kɛ pase ye o tun bɛ fisaya kosɛbɛ ayiwa kɔrɔfɔli kɔni faamuyara ni kɔni kɛra bamananw ka kuma ye ko musoko ɲɛnabɔra nka a tɔ tora wariko ye fɛn ma kɛ dɛ nka ze na fɛn bɛ kɛ ne muso ka bana ma dogo e la tiɲɛ don n bɔra a kalama donc bilankɔrɔ min kun bɛ ne bolo sera o bɛɛ ma nka ne hakilila ye min ye nin ko in na an ka turumɔɲɔ bɛ dutigi bɛɛ ka dugu in na walasa an ka se k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ musaka ye ka di cɛnin ma sabula tagama tɛ se ka kɛ bolo fifa kɔ Umaru i bɔra ka kuma min fɔ nin fana ye hakilina ɲuman dɔ ye ni duguladen bɛɛ lajɛlen y'i bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɔɔni di a bɛ dɔ bɔ sira la n bɛ taga nin kuma fana fɔ Karimujan ɲɛna n'o tɛ Karimujan yɛrɛ bɛ ko in kalama fɛn feereta tɛ dugu in na bilen foyi tɛ yen nɔ an ka nakɔw bɛɛ jara a bɛɛ lajɛlen i mana taa maa o maa ka nakɔ la ni mange sun ni mangoro sun tɛ i tɛ foyi de jɔlen sɔrɔ nakɔ kɔnɔ hali ne kɔrɔmuso mun bɛ yen fɛ ale yɛrɛ ka nakɔ n'i y'i sen don nakɔ in kɔnɔna la i bɛ masaya segin Ala ma ayiwa donc i b'i sen fa ka taa yira Karimujan na ko bonya diyara an ye wa a bɛnna duguden bɛɛ lajɛlen ma cɛnin bɛ taa cogo cogo an b'a ɲɛɲini o cogoya la a ka se ka taga duguba in kɔnɔ ka taa an ka jiko ɲɛnabɔ ayiwa baasi t'a la i ko mun bɛ ci sira de fɛ sisan ni n bɔra o ci la n bɛ n tilen ka taga a fɛ yen ni n'a kumana n'an bɛnna ko la n bɛ segin n bɛ n'i nɔfɛ ayiwa sinon hali o don o Zayidu yɛrɛ kun k'ale bɛna don kɔlɔnba in kɔnɔ ko ka bɔgɔ bɔ mais fara de b'a kɔnɔ Zayidu ye maa min ye a timinandiyalen don o ko ninnu na nka a tɛ kosɛbɛ se ka foyi kɛ nin na faraba de bɛ kɔlɔnba in kɔnɔ a ma nɔgɔn ale kelen mana don nin kɔnɔ a tɛna se ka foyi ɲɛnabɔ a la nka fasoko la n'i ye ko o ko kɛ i kan k'o kɛ o fana y'a dɔ dɛrɛ ye a bɛ k'a ŋaniya de yira ŋaniya yira dɔrɔn de don hali ne bɛ nin taga segin min na bɛɛ tɛ se ka nin kɛ o e ta ye nin ye koyi e ka ɲi ka nin kɛ koyi ayiwa baasi t'a la na kun y'o ye a diyara n bɛ sira ɲini a diyara n ye k'an bɛ o la a ba i ni k'i yɛrɛ ye nka ala ne ma hinɛ anw na ten hinɛ an na koyi i ka sanjiba in lana anw ka hinɛ in dɔɔnin sɔrɔ i la dɛ
Kadi. A bɛ ji d'i ma ka na n'a ye. Ma ko Seydou fɛ yen wa? O tuma ji tɛ sɔrɔ yan fan si ni Seydou fɛ yen tɛ wa? Jiko gɛlɛya min bɛ dugu in kɔnɔ ko de b'a kalama. Nin y'an san 4 de ye dugu in kɔnɔ jiko gɛlɛya de bɛ yen. Ne bɛ ji fɛn fɛn sɔrɔ Seydou de b'a bɛɛ ɲini ka na di ne ma. So in ta i ka taa k'i ba ko k'a ka ji d'i ma i ka na n'a ye. O tuma kɔlɔn de b'u fɛ yen ou bien robinet de b'u fɛ yen? Kadi. Ma. Kadi. N tɛ fɛ ka segin a kan tuguni. So in ta i ka taa ko ne ko Seydou ka ji d'i ma i ka na n'a ye. J'espère que Seydou de bɛna ta dɛ. N tɔgɔ Seydou de. Ne ko n tɛ se jita la dɛ. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ komi a ɲɛ tɛ ne na dɛ. Ne bɛ se jita de la. Taa tiɲɛ ne marabatika. Ça va? Oui, ça va. Kaile. Bête qu'ils êtes. Laisse-moi. Un poulet qui est. Ne dɔgɔ duguba kɔnɔ a bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye ne bɛ ka bɛɛ lajɛlen faamuya. A ko jumɛn? Ko n ka d'a ye. K'an ka d'a ye. Ayi ne. Ouais, ne. Ne ba ye o ka taa min? Ça tombe bien. Hein, Au dis. fait, qu'est-ce que vous regardez? Bon, il gagne. Tu gagnes. Aussi. Au fait, je cherche la maison de... C'est... Le nom est difficile. C'est, je sais pas, voilà. Ah, Seydou. Oh, a bɛ ka Seydou de Oui, ɲininka. il est au Koyoroma, quoi. Ah, i bɛ ka Seydou de ka yɔrɔ ɲini yan. Ah oui, Yee! c'est lui-même. Ale ye ne terikɛ sɛbɛnba de ye. Ah bon? Seydou fa ani ne fa han non surtout fara kan wa ne yɛrɛ ni Seydou an bɛ taa de. Dis-moi qui tu fais quand je te dirai qui tu es. Mais c'est quoi ça? Ayi, a bɛ ka Seydou de ka Seydou. J'aime pas ça. Seydou. Faut plus me toucher. Hein. Awɔ, n y'a faamu. Ne ni Seydou Mais bɛɛ ye laisse-moi. Ne kelen. ka Seydou ka yɔrɔ de expliqué. Hi. An ni Mais Seydou. est-ce que vous êtes normal? Ayi, normal tɛ koyi. Seydou filɛ a ka cɛ filɛ ne filɛ an bɛɛ ye kelen. Ne ni Seydou. C'est le problème du village, quoi. Vous êtes même pas respectueux, quoi. Ouais. Que vous connaissez même pas. Seydou yi man di bilayi ɲama b'a sɔrɔ a taara foro de la. Awɔ a taara foro la de o. Ne mago b'a la. Seydou kɔni yeli wula fɛ. Hey, hey, s'il vous plaît. Ne pressez-le de clé guané le naï, ne m'a pas dit une gore, ne plus la vie. Aïe, y'a ma mère. Octane, ne quitte n'a. Ne t'octane. N'importe quoi. Filɛ yan. Ne touche pas. Ne bɛ ka sira de yiri la sa n'i tɛmɛna yiri mangoro sun filɛ yɔrɔ min na. Jaralakaw ka du in e ti jaralakaw fɛ yɔrɔ. Hey, aïe, y'a ma mɔgɔ kelen ka kuma ka explication de la kelen. Fara e ka fɔ a ye e ka fɔ a ye. Nka n'i tɛmɛna jaralakaw fɛ yen jiriba kɔrɔ gɛlɛ kɔrɔ e ti gɛlɛ kɔrɔ la. Denmisɛnninw bɛ Denmisɛnninw tulonkɛ. bɛ kɔsɛbɛ koyi. N'aw bɛ se ka n conduire a ye n conduire ka taa s'il te plaît. Ko ka s'il te plaît. N'i farila yɔrɔ in fɛ dɔrɔn n'i tɛmɛna gɛlɛ kan dɔrɔn da mun ɲɛsinnen don gɛlɛ yɛrɛ ma denmisɛnninw bɛ tulonkɛ Ɲɛ a ye ɲɛ ma hakɛ to min ye ɲininka sisan sira minnu filɛ nin ye sira in ye deux voies de ye quoi n bɛ taga n tilen de wa n bɛ jɛngɛ ka i taga taa côté dɔ. kini fɛ kini fɛ awɔ ni n taara yen fɛ donc n bɛ ɲininkali kɛ. Ok, merci. E tun ye fɛn e kun. Cɛtigiba bɛ mɔgɔ kɛ tan. ko ne ko ka d'a ye. La hawla. La ila ala ka nin don an garijɛgɛ. An tile bi. Nse. Somɔgɔw. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. So dun b'i bolo bi? Awɔ kɛ.
mɔgɔ bɛ i ka cɛ in sa i ka lagalaga tɛ kɛ ban n tun tɛ fɛ k'o fɔ sa mais voilà a tɔgɔ tɛ gɛlɛn kojugu n ɲinɛna tɔgɔ fɔ o de bɛ k'i bila ka kuma ko lagalagatɔ ye ba ok n ba de ye n bila ka na ko a ka ci d'a ma an mago bɛ ci la a barika ala ye e t'a nafa dɔn nka i ka musokɔrɔba b'a nafa dɔn dɛ na i sigi a yɛrɛ tɛ yan a bɔra sɔɔni bɛ se sa na ok d'accord je vais l'attendre ici et va bien installe va bien i yɛrɛ dun ça va je vais bien Dieu merci chocolat intéressant. Comment t'es venu? Non, je ne connais pas ça. Nico, non, non, je n'aime pas ça. Nous, je vais les blabla là, c'est ce que moi j'aime. c'est... Zahir, Kordashte, ini sanya. Ni ne ka to gare ta. Dugu jale no bara man. Ni mun na. Kidari wo, kiya ta sama jila. Basi da. E kɔni b'a dɔn a bɛna fɔ i ka sarakaw minɛ na ne ma bi n bɛna t'i ka nakɔ la nka i hakili la ko n bɛna baara min kɛ n tɛ n'o kɛ koyi. I tɛ ji ta i bolo? Min ji de? Ayi. Min ji ta sa? Ayi n ko n tɛ ka ji ta. I kana ji ta? N ko n tɛ ka ji ta ne bɛ taa sisan ne bɛ segin. Bi kɔni n bɛna baaraba de kɛ bi i y'a mɛn dumuni labɛn ka bila n ye e b'a dɔn kɔngɔtɔ ka baara kun ye o ye tɔ k'a jɛ. I tɛ taa n'i ba ka so yen? Ayi i bɛ se ka taa ni n yɛrɛ nana n bɛ taa sama ji la i y'a mɛn. I k'i hakili to i yɛrɛ la. Awɔ i y'a mɛn. Nico, e ni ɲininkali ye o ne m'a faamu kosɛbɛ ne mɛnna nin mɔgɔ ni yeli la nka aw kɔni ti mɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne mɛnna ka sɔrɔ ne ma nin ye dɛ. I tɛ se k'a faamu den ka di ne ye cogo min na ala de b'a dɔn. Tibarikala. Den ba banna a fitinininin don. Ah bon? O de kama n t'a fɛ basi ma foyi ka den sɔrɔ. Oh, je suis désolée, je suis vraiment désolée pour cela. N'i sera Zayidu ma a bɛ kɛ i b'a fɔ i sera ne de ma. D'accord, je comprends, il y a femme. Nda, e yɛrɛ hakili la ne bɛ ji sɔrɔ? Cɛ min don a bɛ taa ni ji ye. Comme a nana kuma n fɛ o a nana dɔrɔn a taara. E fɛnɛ ka fari kojugu. Mɔgɔ min don mɔgɔ lafaamuyalen de don. N y'a faamu. Nka i bɛ se ka taa a bɛ taa ji ye. D'accord, problème t'a la. Mais to to yan n b'a ɲɛfɔ n ba ye. Ok, ni ce. N'ala sɔnna n tɛna pariya cɛ ma bilen. O bɛ ka diya n ye dɛ. K'an bɛn o la. An b'aw fo ɲɔgɔn la dɔ la an n'aw ka bɛrɛbɛrɛli. I ni ce ni baraji koyi. An kɔni bɛ ni cɛ fo an ma dɔn ko sɔrɔ a la k'a b'an ka na yan a y'an kɛ aw dɔ ye adamadenya jɔsen belebeleba dɔ ye nin wa fɛnɛ n bɛ dugawu k'i ye ka fara o kan ala kana ka guwa fara guwa kan. I ni ce ni baraji tu. Ala k'i kisi woloden saya ma. Amina ya Rabbi. Ala k'i kisi furucɛ saya ma. Amina ya Rabbi.
ne ba fɛn kɔni tɛ ne bolo nka n se ye min ye n b'o d'i ma i k'o gardelen t'i bolo. ala k'a fɔ e ye min kɛ ne o tɛ belebeleba ye sa. ni min an n'an ta kɛ ne fana n'a n bolo fɛn dɔ t'i bolo i fana mara fɛn ye. ayiwa ne bɛ bila aw ɲɛ. awɔ. awɔ i ni ce ni baraji o tɛ foli ko ye. ala k'an to ɲɔgɔn ye n'an bɛ ɲɔgɔn ye ala ka kɛ hɛrɛ ye amina yarabi. i ni mɔgɔ ladon i bɛ n ka foli fɔ i cɛ ni denmisɛnninw ye o b'a mɛn. an bɛ siran ɲini. ayiwa ala ka taa ni ka segin bɛɛ amina lajɛlen yarabi nɔgɔya ala k'aw bɛɛ hɛrɛ ɲuman ami na. ami ami ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya. amina. nse. n dɔgɔ n bɛ sogo de la ubiyɛn kɛnɛma don n dɔgɔ mun bɔnɛ jigin ne ka tan n kɔrɔ lajarabi de ye ne sɔrɔ an natɔ la an ka bolimafɛn de yɛrɛ la banbagajiw ka mugujugu donnen dɔ kan ala ye dɔw nin to a la mɛ ala kɔni ye ne lajarabi ka ne sen fila minɛ la e n dɔgɔ ni ye sɔrɔ fasogo de la e man ka gɛlɛya wolomasere la tuguni n'o y'an ka faso fini ye e man ka gɛlɛya sɔrɔ a la tuguni n dɔgɔ n kɔrɔ ala ye ne ta k'a ye ne sen fila minɛ la o tuma a ye minnu somɔgɔw faga la olu b'a fɔ cogo di nin ye limaniyabaliya kuma de limaniyabaliya kuma tɛ min kɛra olu la o ye tiɲɛ ye mɛ ni kaba pɛrɛnna bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na dɛ n'i ko ten n'o bila so kɔnɔ Play. Semua. Tereste. Basti. Baixo feito aí, não. E badu. Tereste la vie. C'est Doudou. Aflay. Ok, ne bari kunye nchi ngoga na fanya na kaka logo nyingi na dama. Kama ko logo la. Zaidu. Zaidu. Na. Oh, Blenta. Ah. Awo. Kika musokɔrɔbaw k'i ka taa ni lɔgɔ dɔ ye. Baasi tɛ o ni ko ɲini kɛ I t'a kɔnɔ aw ka taa ɲɔgɔn fɛ. ayi Zaidu. Na. I tɛ denmisɛnnin ye tuguni koyi. Si bɛ ka kɔrɔbaya ka taga fɛ dɛ. ne mun kɛ E ni nin sunkuru mana taa ɲɔgɔn fɛ lɔgɔ la o bɛ mun tiɲɛ e ye. Arama
muso don fini lajɛ nin ye fili yɛrɛ ma dan sa dɛ a don fini lajɛ mɛn Zayidu nin ye kɔlɔkɔlɔ teri juguya a don fini lajɛ ko to ko k'i to e de bɛ se k'a don fini falen i ɲɛ yɛlɛn dɔɔnin a ye taa lɔgɔ kari la a dun kɛra de ayi a ma kɛ cogo la Aïcha. Ayiwa an bɛna Awɔ. Zayidu han i b'i hakili to sira la don o don ko ne kan ne cɛkɔrɔba don o don ko ne kan hakili to sira i tɛ sɛgɛn bɔ n kɔ ne yɛrɛ diminen don ne kɔrɔ sa an tɛ kɛlɛ ban ten i lajɛ fini b'i la ka sɔrɔ i suturalen tɛ nin ye muso danbe ni musoya danbe a kɛ dɔ b'a ye muso ko ɲinɛ e bɛ ka ɲinɛ dugu o dugu bɛɛ n'a tabiya de don bɛɛ n'a taabolo de don ne ma foyi faamuya papa ninnu fan kelen bɛɛ bɛ ka sa ta cɛ ni ma ala ka toli Kɔkɛ i bɛ kuma la yan dɛ n ka papa ninnu filɛ kɛ u fan kelenw de b'i toli n'u yɛrɛ e ma hali o dun ka ye kelen min bɛ a fan e kɔni b'a dɔn o ye diyago ka da kan ji tɛ yan nɔ san kelen min nana o de bɛ k'an sutura dɔɔnin o fana ye tiɲɛ ne o tɛ ne yɛrɛ kamana gan a bɛɛ b'a la ka sa i tulo bɛ na ne nin bɛɛ faamu n ka kɛlɛ ban e ne bɛ kɛlɛ de la ne fɛ ka fɔ mankan misɛnnin minnu tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ nin ka bannen ne tun ye n ta i fɛ e yeli yɛrɛ e yeli bɛ don ja mɔgɔ la lajɛ aw filaw sigira yɔrɔ o yɔrɔ a ye kɛlɛ ni mangu la cogo di tan o kɔrɔ dunankɛ dɔ bɔra an fɛ yan ko fila dɔw de binn'a kan sabu kɛ ko diinɛ ko dama yɛrɛ n'an m'a lajɛ a ye jamana in ciyakaw yɛrɛ sɔrɔ walayi e bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ diɲɛlatigɛ siya bɛɛ la ɲuman b'a la wa kolon b'a la a kana kibaruya mɛn ten dɔrɔn ka sina k'o ta ka dugu jɛnsɛn n'o ye tan i n'a fɔ fulaw bɛɛ de jihadise walima fulaw bɛɛ de rebelle ye o fɛn tɛ o bi e ni ne bila ɲɔgɔn kan yan Zayidu e delila ka ne kojugu kuma mɛn ne kɔni m'o mɛn nka kabini ne tulo dara nin kibaruya in kan a ma diya ne ye bi a ma diya ne ye sini walahi n'aw ma sabali ko Mali ye kelen ko donda kelen boda kelen walahi laban a b'an dɔw bɔ filitiri fɛ ka bayan ka kɛlɛ lajɛ ko fulaw ni dɔgɔnɔw maa min bɛ adamadenya ja ɲɔgɔn bolo ka sigi ja ɲɔgɔn bolo nin ma fɔ dɛ Zayidu n bɛ kuma kelen f'i ye dunankɛ min taara ka taa f'i ɲɛna ko fulaw binna ale kan suya ye kalanfɛn nka a la tere jugudenya maa n'o bɛ wolo de dɛ e b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ a ye kojugu de kɛ fula wɛrɛw la n'u y'o k'a la fiyewu o t'a yira k'a fɔ ko fula bɛɛ de ye rebelle ye o u taara ka t'u ka diyagoya sariya sigi cɛ n'a muso da la o ko kɔlɔlɔ taara wolofɛn na ka tila ka cɛ den 3 faga e bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ an bɛ jamana min kɔnɔ diɲɛlatigɛ maa sugu bɛɛ b'a kɔnɔ wagati min na u tun ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na ka girin ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ fulaw ni ɲɔgɔn na maa sugu wɛrɛw de ɲagamina an cɛ la n'u bɛ ka kojugu lamaga an ka dugu kɔnɔ an bɛ wuli fɛɛrɛ ɲini o ko la walima an bɛ ɲɔgɔn bisigi de
a to ka nun ko nun dɔ jateminɛ ni ji ɲɔgɔn jɔlen dɛ baasi t'a la e ka ɲɛfɔli na ne ye faamuyaba de sɔrɔ n'o tɛ ne tun kelen don ka siga bɔrɔfa de ta k'e sɛgɛrɛ sabula tiɲɛ na an sɛgɛnna filako in na e filɛ ka kuma min fɔ sisan nin ye fitinɛ kumaba de ni ne kun ma kɛ mɔgɔ lafaamuyalen ye ni kun bɛnna ni mɔgɔ wɛrɛ ye dɔrɔn a kun bɛ kɛ fitinɛba de duguna yan a kana to ka nin kuma sugu nin fɔ maaw tɛ kelen ye maaw dusukun tɛ kelen ye i y'a faamuya n y'a faamuya an bɛɛ de ye kelen ye yan nɔ an kana fɔ k'an bɛna ɲɔgɔn bisiki ko dɔ la quoi n'i ye min ye ka min kɛ dɔrɔn a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na kana fɔ k'i bɛna a tigi bisiki ni maaw ka kuma ye baasi tɛ i y'a faamuya fulakɛ n y'i ka kuma n dusu de tun tɔɔrɔ la n'o tɛ an mɔkɛw n'a mɔkɛw olu y'u ka sigi kɛ fulaw kɛrɛfɛ yan fulaw tun b'an ka baganw gɛn k'u jantow la foyi tun ma kɛ olu la mɛ n'a fɔra ko suko ni dugujɛ ko dugu kelen cira ko dɔw muso fagara dɔw bolo tigɛra k'o ma sɔrɔ mɔgɔ si fɛ ko fɔ fulaw a tiɲɛna a bɛ maa bɔ i dabolo kan ko kelen don ka kɔlɔlɔba lase an yɛrɛ ma aw dɔrɔn tɛ o an minnu ye fulaw an yɛrɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la n bɛ se k'a fɔ aw m'o sɔrɔ a la kuma bɛɛ sɔrɔdasiw bɛ taa bin an ka mɔgɔ dɔw kan ko non ko rebelliw ka sɔrɔ rebelliw tɛ dayirimɛ ɲininaw dugu bɛɛ bolila k'u to yen u t'u tɔɔrɔ dɔn u t'a dɔn u bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u b'u sigi k'u dayirimɛ ɲini yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ na bin u kan ko rebelliw ko parce que fulaw don baasi tɛ i ka ɲɛfɔli in ye faamuyaba de di yan i b'i yafa n ma i y'a mɛn n y'a fɔli ma wa ala ka yafa n ma ami n'ala sɔnna awa d'accord ni mun kan yi da kun i bɛ ka n tɔɔrɔ walayi ni la ne ko i tɛna an nɔfɛ ni kanuɲɔgɔnma fila ka dɔnkili de ka ne to n ka kalan na jamana kɔfɛ ne tun bɛ dɔnkili de lamɛn kosɛbɛ ni y'a lamɛn hali kan dusukasilen to n dusukasi bɛɛ bɛ tunu wa ni y'a lamɛn ka don fɛn fɛn kɛrɛfɛ n b'o fɛn mɛn i kana wuli ka bɔ i ka sogo la e tɛ se k'a faamu क्या है मेरा पहला प्यार है सजना क्या है मेरा पहला प्यार है कैसे बोला Seydou, est-ce qu'il veut faire et de la kajarabi ni tun ga dongili min a kono ka dun ko sobe te hay korodo endu kandido e ko boti jarabi folo ngani be nyini nga est-ce qu'il rabi et de la kajarabi e kanu don awɔ ne bɛ kanu dɔn fɛli ye fɛn min kalama ne ka ko la a minɛnen don minɛ bogotigi taara duguba kɔnɔ d'accord nga ne ma cɛw de bɛ bɔ ka taa wari ɲini na tunga fɛ
sokono ngam bo ka ta wali nyini na cɛw to sokono ne mo i t'o ɲɛ se ka kɛ n t'o fɛnɛ ko wɛrɛ ya fo a man di cɛ si i ma mina duguba kɔnɔ wari ɲini na ka sabu taara u t'i sara kɛ ka kɔnɔjuguw ta kɛra ni janfaw ye nka wagati cogo ninnu y'a bila a ka taa yaasa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabula yaasa an ka yɛlɛ ɲɔgɔn an ka hɛrɛw la e dalen b'a la k'a fɔ k'a taara e ye mun sisan k'a tɛ janfo a tɛ na ni ayi n dalen don a la i b'a fɔ n ça c'est bien l'amour c'est le niveau de la confiance n b'a la o kɛ n ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ t'u kɔrɔw dɔn n daminɛ i nɔfɛ ten yɔrɔ la ka bɔ kana n dalen kojugu o de kama a tɛ se ka kuma fɔ ni ma na kelen fɔ a la n bɛ wuli ka lɔgɔ fara e bɛ se k'i lafiɲɛ bɔ yan ni n taara Tantu tɛ yan Kadi a dun kɛra cogo di tantu don o de k'i nɛgɛ m'a faamuya tantu e m'a fɔ ne ɲɛna mun na ko muso bɛ k'a cɛ bolo Kadi muso foyi t'a bolo muso t'a bolo wa o b'o muso ta cogo di a dun bɔra k'a fɔ ne ɲɛna sisan ko muso b'ale bolo k'o taara duguba kɔnɔ wari ɲini na ayi tantu kana yɛlɛ na sa n bɛ sɛbɛ de la ne ka lagalagatɔ muso t'a bolo ne min y'a woloba ye o bɛ se ka muso sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ ne ma bɔ a kalama a dun ko ne ma se ko muso b'ale bolo dɛ ne yɛrɛ dabali banna ne ko ne bɛ na e ɲininka de ɲa ne ko muso t'a bolo ne yɛrɛ dabali tɔ banna sa halisa c'est étonnant je comprends pas a bɛ ka se yɔrɔ min ma ɲɛ o de bɛ n'a la tiɲɛ sisan dɛ mais ne m'a faamu lui il dit qu'il est fiancé toi tu dis qu'il n'est pas marié désolé tantu e ko muso t'a bolo o dabali ban de ye ne minɛ sa muso t'a bolo sa muso ni keleyatɔ a ka ɲi tan ne ye ko in bɛɛ faamuya n'a nana ne kuma n'a ye Kadi ok tantu ne bɛ fɔlɔ fo ka samaraw bɛɛ bɔ a na kɛ ni lagalagatɔkɛ in ka ko ka bɔ i bolo dɛ ɲɛ b'a la dugu in bɛɛ jigi dalen don nin kɔlɔnba in de kan a don o don kɔlɔn in bɛ ka ja ka taa fɛ wa jigin ka taa fɛ aw minnu ye nanzarakalanw kɛ n'a ye duguba fan caman ye cogoba ne ko ɲɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ka nin kɔlɔn in na yaasa an ka ji sanuman sɔrɔ a la wa ɲɛ belebele de bɛ sɔrɔ nin kɔlɔn in na n ko fara de b'a kɔnɔ fɛn bɛ se ka sɔrɔ mansinw bɛ yen minnu bɛ se ka nin kɔnɔna lasanuya ka fara ninnu bɔ a kɔnɔ ka nin kɛ pɔnpew bɛ ka kɛ sato ye aw m'a ɲɛɲini de n'aw y'a ɲɛɲini fɛɛrɛba de bɛ sɔrɔ a la nka ne yɛrɛ nalen yan n'ala sɔnna fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la n bɛ n'aw dɛmɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kɔlɔnko nin na cogo min na n'ala sɔnna n'i y'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ n'ala sɔnna n b'o kɛ nka ne ma min faamu ne t'a dɔn adamaden ko mana kɔrɔbaya ka se degere dɔ ma i bɛ se ka nkalon tigɛ cogo min na wa i tɛ maloya ka nkalon tigɛ hakili la a bɛ fɔ nkalon de ye fɛn bɛɛ ba ye maa o maa bɛ nkalon tigɛ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ne bɛ faamu o la a bɛ i n'a fɔ nkalonba tigɛra e ye dɛ belebeleba hakili ma se ka fɛn faamu kɔnɔ i b'a dɔn ka fɔ n ye kuma in fɔ kun min na ayi ne t'a dɔn dɔw b'a fɔ ko muso b'u bolo ka sɔrɔ muso t'u bolo n t'a kun min ye quoi hadamaden dɔw da pan ka bila mɔgɔw ka musoko la ka sɔrɔ olu yɛrɛ ma ɲininka awɔ
ne ko Zayidu mun ye nkolon tigɛ ne ka fɔ ko muso b'i bolo ne dabara ka bon nkalon fɔli ma muso bɛ ne bolo kɛ encore oui ne yɛrɛ maminɛmuso nana ka bɔ duguba kɔnɔ a nana tuguni fana a nana kɛ a tibarikala tiɲɛ na o yeli curiosité ba de bɛ ne na ne fɛ k'a ye a bɛ min e n'a ma ɲɔgɔn ya ne n'a ma ɲɔgɔn yɔrɔ kama ne bɛ kɛ n bɛ fɛ k'a yɛrɛ n'a ye i ɲɛ tugu i b'a ye sisan a bɛ ka na a tɔ kɛra kunkolo jɛ de ye ne kunkolo ma tiɲɛ ne ye ɲɛ tugu a bɛ na ok an bɛ n'o fana ye encore un autre mensonge d'accord ne na ɲɛ tugu k'a lajɛ ayiwa ɲɛ tugu la ɲɛlɛ ɲɛ dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e tɛ se ka mɔgɔ ye yan a bɛ n'a fɔ fulakɛ yɛlɛlen a ka misi 100 kan n'ale jiginna a bɛ 100 jate ka ɲɛ n'a yɛlɛla sanfɛ a bɛ min sanfɛ a bɛ ɲinɛ o kɔ i fɛ ka na kɛ fatɔ de ye ayi ne maminɛmuso ye e de ne wa cogo di ta cogo di a bɛ wagati jan bɔ i ka hadamadenya bonyana ne bolo kojugu tu es sérieux là oui c'est bon fo ɲɛna i ka kow kɛcogo de ye tun ye ne siran i ka nansara kumaw i kɛcogo i ka mara cogoya i ka hadamadenya ye ani kalifa ka gɛlɛn o yɛrɛ an ka hadamadenya guloma dɔ ye an man ka kulonkɛ o la kosɛbɛ i y'a ye nka bi ne y'a faamu foyi tɛ tiɲɛ bɔ tiɲɛ de ka fisa sɛbɛ la i bɛ ne fɛ e wara bisa wallahi adamaden jan ka gɛlɛn fɛn bɛɛ la fo bana kɔrɔ kuma tɛ i b'o fɔ mun na ne ko an denmuso nana i n'a ye ɲɔgɔn ye dɛ n y'a ye o yɛrɛ ni ne cɛ ta kɛlen sisan bɔ ma i ɲɛjugu bɔ n'a ye ani Zedu tɛ ka bɛn cogo si a y'aw janto den in na koyi ni muso ye den wolo ka ban a kɛra bɛɛ jɛ ye bɛɛ de bɛ jɛ k'a ladon a y'aw hakili to den in na kɔlɔn in jiko bɛ ka juguya ka taga fɛ a tɔ bɛ ka juguya dɛ i t'a di an k'i dɛmɛ fo ala ka fara an kan n'o tɛ nin cogoya in kɔni na a ma nɔgɔn dɛ yɛrɛ ma foyi faamuya papa ye ninnu fan kelen bɛɛ bɛ ka sa ta cɛ ni ma dɔn dɛ an bɛ ka toli kɔkɛ i bɛ kuma la yan dɛ n ka papa ye ninnu filɛ kɛ u fan kelenw de b'i toli n'u yɛrɛ e ma ye hali o dun ka ye kelen min bɛ a fan kelen bɛɛ kun tiɲɛnen don e kɔni b'a dɔn o ye diyagoya de ye ka da kan ji tɛ yan nɔ san kelen min nana o de bɛ k'an sutura dɔɔnin o fana ye tiɲɛ n'o tɛ ne yɛrɛ kamana ganna papa ye denni don nka a bɛɛ b'a la ka sa kɔkɛ ne yɛrɛ magoba de bɛ e la a ka di yan a ka di i dɔgɔkɛ Zedu ka ko de don Zedu ye mun kɛ kana kɔrɔtɔ ma Fatumata denmuso min nana ka bɔ duguba kɔnɔ awɔ tile filani na ɲɛ b'a la don ka bɔ la Zedu nɔfɛ yan minɛ voilà Zedu ni o ka bɛn u tɛ bɛn hali dɔɔnin sanga ni wagati
Zedu ni denin be mangana ne du ɲɛ bɛ fɛn dɔ la kɔkɛ o y'an ka hɛrɛ ye dɛ o ye hɛrɛba de ye ka ɲɛsin Zedu ma sabula a mɛnna an bolo an ye den in ladon an sogo n'an golo cɛ n'an ɲɛ bɛ musolaw nɔfɛ a ka kan an k'o ko ɲɛɲini mina min fɛ ɲɛna Zedu ka furuku a n'a ka funufunu waati ko de don Zedu bɛ lahalaya min kɔnɔ nin waati in na a b'o ko de kɛ k'a sababu kɛ denmisɛnnin don fɔlɔ a b'a mɛn ko cɛ nka a t'a dɔn cɛ yɛrɛ ye min ye wa a b'a mɛn mɔgɔw da de ko muso nka muso ye min ye a t'a dɔn hakilina min bɛ e la i b'a fɛ Zedu k'o waleya a t'o ɲɛdɔn fɔlɔ nka n'a y'a ɲɛdɔn a yɛrɛ ye don min na a bɛ nin minɛn in bila ka maakɔrɔ minɛn ta ne hakili la e bɛna kuma dɔ de fɔ ne ye min ye kamanaganko kuma ye nin tɛ kamanagan ye o e ɲɛ bɛ min na Zedu bɛna o ye nka a tɛ se k'a ye bi de kɔkɛ a ka kan i ka Zedu lasigi i ka cɛya kuma f'a ye denmisɛnnin min don a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni ne bɛna i ɲininka o yala e delila ka Zedu wele don kelen jumɛn na k'a ka taa dɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ ka na d'i ma ne ma deli k'a bila dɔgɔ ɲini na a tɛ taa dɔgɔ ɲini ka na wa kosɛbɛ e delila k'a wele k'a ka taa ji ɲini ko jiko gɛlɛya bɛ yen wa yarɔ a bɛ taa ji ɲini a yɛrɛ ye ka na o ye kalan dɔ de ye o a kalanna olu la o k'a sɔrɔ e t'a kalama mɔgɔ bɛ kalan dɔɔni de a bɛɛ tɛ se k'a fɔ a ye don kelen ni maakɔrɔba mina ta k'a di denmisɛnnin ma ni min farati a bɛ bɔ ka bɛn a bolo o cogoya kelen na n'i sini kan fɔ denmisɛnnin ye i b'a hakilina ɲagami de ne o tɛ a tɛna na se ka foyi faamuya i ka kumaw na o de la n k'i ka taga dɔɔni n'i ka kuma mɛn kɔkɛ ayiwa ne kɔni ɲɛ bɛ denmuso in na cogo min na denmuso in ye Zedu ta ye i yɛrɛ bɛ buramuso ɲini de la sisan kana ɲinɛ dɛ i kansɛnimuso de don e bɛ k'a bɛɛ ɲagami ne bɛ taga so mange mɔni dɔ bɛ yɔrɔ in na i b'ale bɔ n'an ye tilela dun an k'o dun awɔ denmuso in ye denmuso ladamu ye dɛ muso fana ni muso ka ko dɔ lajɛ i bɛ sɔn ka ɲɛngoya bange o la o denmuso ye ladamakɛ ye den ye sa wa a ka kan k'o ɲini a ye ala muso fana o bɛ na e fana dɛsɛra sa kɛ kɔkɛ kelen yan awɔ kini kan Sunkalo namba ne taara duguba kɔnɔ i hakili tɛ yɛrɛ n'ala sɔnna ma denmisɛnninya tɛ mɔgɔ i bɛ hakili to danbe kɔrɔw la n'ala sɔnna ma hadamaden i tɔgɔ de bɛ ɲɛfɛ a bɛ kɔfɛ o ye tiɲɛ ne taara duguba kɔnɔ danaya min dalen kan i jija i k'a minɛ fa jama mana jɛ ka mɔgɔ bila ɲɛfɛ o ye danaya de ye ka n'o danaya cɛ o ye tiɲɛ i y'a faamu n y'a faamuya ba an mago bɛ min na o ye baasi tɛ ban
yen bela jelen faamuya o diyara n ye n fana bɛ mun ɲini a fɛ a ye dugawu kɛ an bɛ dugawu kɛ n'ala sɔnna ma i y'a fɔ cogo o cogo kosɛbɛ n bɛ taa ci in kɛ a kɛcogo la kosɛbɛ n'a fɔ a ka di jama ye cogo min na n'ala sɔnna sunkalo denmisɛnya bila kɛ kojugu a b'e ka maakɔrɔbaya tiɲɛ o ye tiɲɛ i y'a faamu n y'a faamuya e bilala ci min na bɛɛ t'o sɔrɔ wa ne y'a bilalen kan danaya de y'a bila e la wa i bɛ jija k'a minɛ fa ba n'ala sɔnna ma n'ala sɔnna n bɛna kɛ ka ɲɛ o bɛ diya n ye aw ka dugawu kɛ dɔrɔn an bɛ dugawu la n'ala sɔnna ma taa ko ɲuman se ko ɲuman ala ka segin ne ɲuman ka n'an fana ɲuman sɔrɔ n'a y'o dugawu bɛɛ lajɛlen amina n bɛ nɔgɔ in fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n'ala sɔnna a bisimila Antle. Nse, sungalo. Somoro. Baisi. Anbara. Nse. Engoro. Antle. Sungalo. Aidi. An basila. Baspote. Haba. Anbara. Sai wuta mana kile korode. Awo. Akari kono. Awo mbura nyafala ina. Awo. Magala nyabala. Okay. I got no one to ladder. Malaka ayuguba sa. Jigo gese dese ba auna. General la. On ne samana funfun domina. Otuna ke dongore an bolo sa. Ala nako yere fenga. Tiga mbe kun sara ka ban yere. Ne ko ne jigi foti ninga al papa nunu be bagasa. Sabula minu mona tan o chama de tulla ye degu fla ba ngam bi ona ke jigo bayini ko ne ka tla ka teme fe yano awo sabula udungu anyi nyogon yeke anyi bengan do sora ni nyoanke ni fa ka yamura dili ikata duguba kono katanga jiko kuma ke benkan konnana yangi turumanyo do fara nyanga sabula tama tsega ke bulangolo donc o musaka ne bisu ikatla ka temesu ngadima ikila bentali fe ya famia nyini famia wa ajaranya ko dugu ay dana mutaka danka ni ala sona ma mina minefa imana ta dugu ba kono e jantu yere la de sabula ni yayi ekelen piu sugantira ka bo dugu kemsenu fe e de duguba ke wa ibi duguba do kana na tita ke baba jire ta siede kana ni misu e ka ta misu feri ya famia bala baba jire misu feri drome kelima segisho aya betanga yereke bamo nga ni e sera ka ni jiko nyanabo e totna na bonni dugu kono bli ya ni die wuli donke sabula jiko geleya mi an soro salu ni nyina ni naken dalile ka da an mo don klola nga joni ya geleya en wuli ko no ito na fo tuma be ito na fo here mana miri dugu na donwodo dugu don mana miri nu ka jisoro donwodo ado be hakili bijigila ya famia nala sona baba jire ta nyona ne ma filin da me mako o diara ni ntara ntakun ye chimwe mbo nyana bo wa mbake ina fa kada we chugumina ni ala sona ma uda ya to dugu ma koro bela gili farla nyonka ki sugandi ikema ni to yi iti horon ye katemu ka wa imajani yu uye imabonu yi nya ibi mindon ibi udidon wa ikai ka odike fo aka wasa sabula yi dugu denye horon ya la ni mogo mi sugandira dugu kono horon den yela ko karsa ninke inni bi to adade fe ne oto kele ni obike ni ala sonama dana mina fa o jarani me dana mina fa o jarani en jarani ko dugu aywa ini baraji aywa ni ntara so sisan mina nlabe awo mi sore ga yoro la
Parce que t'a la ni yɛrɛ tilala ni yugubali la parce que n tɛna caman juguba n t'a dɔn ala bɛna sɔn sanji la wa a bɛna kɛ dɔn in si ye wa maa t'a dɔn donc n bɛna dɔɔni kɔrɔkɔri dɔrɔn k'a to ten n'ala sɔnna ma nata ye n b'a dɔn a tɛna kɛ salon samiyaji si ye ayiwa a bɛ boli baasi tɛ awɔ n bɛna fɔlɔ ɲɛma ne ye bila ɲɛnafin na sabula dugu ci de bɛ n bolo i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalama cogo min na n yɛrɛ tun hakili la n ko n bɛna waatinin kɛ yan nka sɔgɔmada in na ba ne ko n ma ko sini sɔgɔma n ka gɛlɛya bɛ se ka taa cogo min na i b'a dɔn dugu kun ka go o ka gɛlɛn n'an fila bɛɛ ye ka kow ye nka a ka di i ka dugawu kɛ n ye cogo min na n ɲuman bɛ se ka taa ka na Sunkalo o tɛ baasi ye o ye ala tanu koba de ye ni dugu maakɔrɔw bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka e de ta o ye ala tanu koba de ye sabula denmisɛn bɛɛ ka laɲini de ye nin ye dugu danaya ka da i kan ɲɛngoya tɛ an b'i dɛmɛ an seko bɛɛ lajɛlen la nin ko in na walasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na bamananw ko tɛ u ka bamanankan na ko n'i ye misi fagalen bilakoro dunɔ ye ko a kama a kɔmaw jigiya de ko don kurun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye komi i bɛ duguba in yɛrɛ dɔ ka ban n b'a dɔn i na se i ka kow kɛcogoya la an bɛ dugawu don i ye i k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ parce que duguba kɔnɔ maaw u tɛ malo maa ma wa u tɛ kaba maa ma nka fɛn bɛ n bolo n'o d'i ma i n'i yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye an ka taa so baasi tɛ ayiwa Zayidu ne ko e ni kɔrɔkɛ kumana awɔ an kumana a ko ne ma ko maakɔrɔw bɛnn'a kan ko sunkalo ka taalen sini sɔgɔma ye a y'o dɔrɔn de f'i ye awɔ a y'o dɔrɔn de fɔ ne ɲɛna a ma kuma wɛrɛ foyi f'i ye ayi o ma ci wɛrɛ tɛmɛ yan i kɔrɔ kɔni i ma n'i ka ci fa ye cogo o cogo a t'a lase yanni an ka taa ɲɛfɛ e ni ne yɛrɛ bɛ kɛlɛ la o ye kɛlɛ mɔdɛli jumɛn ye i y'i kunkolo digi hali k'a yira ne la k'a fɔ k'i kunkolo digira f'a kana cɛsi fɔ ka cɛ kɛnɛya la aya yafa ma fili ka baara don Zayidu kunkolo filɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i kunkolo ɲɛna dɛ a ye labɛnna sa a ka di cɛ bɛɛ a muso ka labɛn nin cogo in na e y'o hakili sɔrɔ i kɔrɔ depuis dugu jɛra n bɛ munumunu salon n'a da la ala ma fɔ ko n kunkolo ɲɛna e kan ka kunkolo yira min na ne ma taa yira o la f'i taara yira maa la maa min ni hali n'u y'a fɔ k'a ɲɛna n'o t'i nafa a jo b'i la kɛ ne ko i ni Famata denmuso famara ayi e don ɲininkali kɛ mun na denmuso ladamunen de don tu n bɛ min f'i ɲɛna sira duguba kɔnɔ mɔgɔ ninnu u ka tekun wa u fɛɛrɛ ka bon o duguba kɔnɔ mɔgɔ dɛ o de bɛna hɛrɛba de la na ne kɔni bɛ min dɔn i bɛ ka taa ni nin ka ko ye girin na cogo min a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na e ye
fɛn dɔw bɛ yen o de kama maakɔrɔbaw ka ko ye ne tun ye sɛgɛ ne yɛrɛ duguba kɔnɔ yan ko k'e bɛ taa duguba kɔnɔ ko la bɛɛ bɛ koyi wa tun bɛ fɛn cogo dɔ la k'a dun e tɛ falen o de b'i la ɲama nin bila yen baasi tɛ n sɔn hakili la koyi Asera. Tegne. Ini wallahi kan bo sen fla ta kamana. Oh, itna nga jido dina. Okay. Oh, na. Ya, ise ngana de. Mbora katansi na ya la sandola ni ko chama ni fa chama si do ko jule ni aha lima fen soro ina fa chama do imana boy fa chama na ka tawari Ça va? Tu vas bien? Je vais justement. Va jouer tout là. C'est. Waouh! C'est de l'arachide comme ça? C'est de l'arachide seulement que vous cultivez ici? J'ai dit, c'est de l'arachide seulement que vous cultivez ici? Mais c'est waouh! C'est tellement beau! Désolé, tu me vas Portugal. Ah non, Portugal, il y en a trop. C'est tellement beau. J'étais fait. Jimmy est bien non. On n'a pas du faire les bagarres de son ami là. On est allé bien timinanja. On a fait une canine donné. Effectivement, tu m'en as parlé. Oui, il y a Founia Odongo, Antalien colonel et Fiero colonial. Ah, ok. Oh, il va falloir qu'on trouve de la solution. Problème d'eau là. Ni comment on fait? Allah. Désolé vraiment, pardon. Nous sommes Romina. Nazara Kandoro de Bufoni, donc je suis obligée. Car comment là? Nous sommes quoi côté quoi? D'accord? Nous sommes de fond solution à l'année quoi du coina. Tiens là, depuis 2 minutes à la colonie et la nina. Nere milieu de Genam. Ya. Nous donc du coup là, cachato nous nous dit mon enfant. Aïe. On m'a dit on m'a dit qu'il y a une fenêtre. An yɛrɛ an y'o de fɛrɛ ta sisan ka sunkalo k'o bila ka taa duguba kɔnɔ yaasa u bɛ se ka taa an ka kamanagan n'an ka dusukasi fɔ jiko la cogo min. C'est bien. O ye idée ɲuman ye sinon ne yɛrɛ tun bɛ n'aw ɲininka est-ce que n ka wulila k'a ɲɛɲini. An bɛ nin bɛɛ la e nana mun ɲini. Ko ne nana mun ɲini wa. Awɔ. E tun bɛ ɲinɛ an ye min fɔ ɲɔgɔn ye. T'as déjà oublié? T'as une mémoire courte, hein? T'as déjà oublié ce qu'on s'était dit devant votre puits là-bas l'autre jour? Oui. Je te dis que comment nous faisons. On est à finir, on est comment on fait. Il dit que tu as belle qui il donne élément. J'ai dit nous enyena mi fo nyonyena l'autre jour et à la colon iranena enyena na mi fo nyena. Kolonda kuma o ye kolonda di amena ko de kono ya tasu je sais amena ko kono tasu na bara je te comprends pas là. Est-ce que c'est toi? Ala kana mo jona ça. Attendez, est-ce que tu dors pas? Parlez là. L'autre jour tout près il y a fonyana ko muso bolo mamina muso bibolo otara du inana fonya tuguni c'est pas vrai ni mamina muso ere iko ki bene de fait de don folom ne
Tu m'as dit beaucoup de choses l'autre jour. On est arrivé. Tu me chasses là. Qu'est-ce que... Oh. Je ne comprends pas. J'ai tout putain. Qu'est-ce que je fais pour mériter cela? Je suis un frère blédard quoi. C'est vraiment genre comme toi. Laisse-moi tranquille. Quoi? Akeradi. Tantu. Ne kile kuma na Zedu feke. Ne kuma rafe. Tantu ni dumboro Zedu fe sa ko na kola. Zedu ene gensa foko wulu shunena. Fo Zedu be busanta ne kama. Ah, sisa. Zedu e kasate ma ko no woroka. Koke. Ima kumai. Ne ko ne b'a fɛ ka e de ɲininka e ni Zeyidu ka ko ne b'a fɛ ka dɔnni de faamuya la sabula aw ka tabiya tɛ kelen ye e bi Zeyidu nɔfɛ ni na kanu de la wa walima I b'a fɛ ka yɛlɛ a la de sabula yɛlɛ ye fila ye dɛ yɛlɛ fɛ bɛ yen yɛlɛ nabi I kalanin don Zeyidu ma kalan I lamɔna dugu min na ko Faransi Zeyidu ma deli ka se Bamako I bi kan min fɔ a t'a mɛn Zeyidu lamɔna ne de bolo yan kabini an ginini nka ni yɛrɛ min sigilen filɛ ne ka Bamako ye ɲa na o y'a sɔrɔ n dɔgɔmanin don kuma tɛ Zeyidu ma n'a sɔrɔla I b'a fɛ ɲa walima I b'a fɛ ka tugu a kɔ k'a kɛ yogoro ye ka yɛlɛ a la dɔ fɔ ne ye ne k'a faamuya a la. Tonton, ce n'est rien de tout cela. J'aime Zeyidu au plus profond de mon cœur, de tout mon cœur. Et bien haketonye, de Zeyidu fait ni na kanu de la, ba fait ni kunde la. Nta ko ka yɛlɛ a la. Sisan kɔni kumara sinon I kun bɛ ka min fɔ n y'a faamuya I bɛ se ka taa a tɔ bɛ ne yɛrɛ de bolo sisan I y'a mɛn I bɛ k'i minɛ I bɛ se ka taa o tɔ lase ayiwa n y'a mɛn a tɔ bɛ ne de bolo. Ok Tantu ne bɛ taa fɔlɔ. Ne ko Zeyidu mimi denmuso bɔra k'a bɔra nakɔ la dɛ ayiwa o tɛ baasi faliba tunnen don yarɔ e fana m'a ye dɛ n bɛna Zeyidu bila ka taa fali ɲini nka ne denmuso awɔ ne de b'a fa ɲɛ wele o ka taa fali ɲini ɲɔgɔn fɛ n m'an bolo jugu da I kan ni min bɔra o la I b'a lakali ye Zeyidu ye ne dɔgɔnin de ye sin bila sin kan mɔgɔ si tɛna dugumakolo in kɔ kan min bɛ Zeyidu dɔn ka ne bɔ e k'a wele k'a fɔ ye ko ne k'a ka taa faliba ɲini wa ka taa denmuso in nɔfɛ u ka taa fali ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a kelen ka na taa dɛ I y'a faamuya. N'i ka kuma faamu nin ko in yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min kan ne dɔnko bɛɛ banna. A ma se donko ko ma fɔlɔ e de kɔrɔtɔlen don ko in ma
I dɔgɔkɛ wele I k'a fa ye sabula ni ne nana fa ye a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ parce que n dusu tiɲɛlen de don. I den fɔlɔ e den fɔlɔ de. Den fɔlɔya ye tiɲɛ ye nka sira dɔw bɛ yen n'i y'olu yira den fɔlɔ la a kan ka taa o fɛ. Ni min fɛ ni min fa ye a ma deli ka ban si ma wa n ye min f'i ɲɛna taa o fa ye dɔrɔn e k'a fɔ Zeyidu ye ko ne ko k'o ka taa falimusoba ɲini ka na ko n bɛna taa an ka dɔgɔ dɔw ta k'a ni denmuso in ka taa k'a k'a teliya. N t'o ɲɛfɔ sisan. Besi baba nyana wa neko ka bi dugu jɛra man ka faliba ye. Salut les jeunes. Aka faliba ye. Depuis kuna sini ne a ye dan biɲɛ ninnu ka yiriba kɔrɔ ye. O bɛ ne yɛrɛ n'a cɛ. O den bɛ ne n'a cɛ. Aw ma bɔ ye wa? Ne bɔra yen ne ma ye. Fo n'i taara bɔ dugutigi ka so kɔfɛla in fɛ dɛ a tun bɛ yen fɛnɛ. Ne bɔra ye yɛrɛ de sisan kan kunna yan kan. Fulakɛ ka wɛrɛda dun. Payi. Sɔgɔmaden na ne solila ka poyi ka babilen bila ka taa n ko ka taa yen fan lajɛ bari bin buruburu ni mun tun b'o ka yɔrɔ la n'a tun tilara dɔrɔn a tun bɛ taa yen nka a tɛ yen nɔ. Zayidu o kuma yala b'aw bolo o la bi sa dɛ. O de ye tagama da ye. Bi y'a tile 2 de ye ala an tɛ ka se ka nɔgɔ donni ka sabu kɛ faliba in tununi ye n kɔrɔ de y'i kanto ma o la sa ko n ka gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen la ka don ni faliba ye so bi. N tɛ baasi ye n tɛ n'a ka baro tiɲɛ an bɛ dɔ bɔ sira la. I n'i ka tubabu muso bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ça va? Ça va. O sigilen bɛ ni ji nɔgɔ de la. Ji an bɛ ji. Ja an nana ji ta ka taa so. Nin de y'a ka. Ala foyi man di pewu. Wallahi. Ne kɔni sera ka min dege a ka kan o ye biɲɛ de. Sali sɛbɛn yɛrɛ ne t'a dɔn o kɔrɔ ye min ye. Sali in kɔrɔ a b'a fɔ ko ale mɔgɔ caman faga. Ne taara n kɔrɔ ko k'i kana kun min na. Il y a du diable dans le champ. Tu vois pas? Je croyais que c'était du diable. Jɛ bɛ muso kisɛ ba in bɛɛ la ja yɛrɛ t'i la yɛrɛ. Ni siran ye fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kan ka siran de. Kita, ni misi kasih kan? Muni kira ini. Tasu, itu siapa bohong? Espèce de bourgeois que tu es. Allah, Jandi, mungkin Hah? Yakli sih kita, yakli sih kita foyi de tɛ yan. I siranna fɛn min ye
Nkono, mita takana na ibala. Nkona ya. Ni kan kona ya. Tu sais que takana to ya. Tu peux pas partir me laisser ici. Mina yiri lari, demsenu ma ke ka solo de ge. Kona munu mu sigi ni na kabaina. Wa ke gulle baga nayi. Ika dala ka fugo jati lambla. Non, je veux pas rester. Mina yiri la. Non. Ici non, c'est non. Tu sais quand tu aïe. Nkona ya. Dano. Je lui sais. Afin. Ibala. Kikuya. Ani famia. Ani haki. Woni fe ya bamana. Dem so ne bendo. Ni kono na nusiki. Wala sa u kana kaban kilengile bechi. Ugu bagba nindi. Ikuma to ma ira ka fo game so se bai. Ngane ya so le seran ni. Ulangata. N'importe quoi. Zaidou, bon, je suis fatiguée là. Je peux plus partir loin encore. Attendez que... Ni sengida, ni tsega tayo jambi. Fuye ngari posi. Wallahi. Ne korotu ma foke kana ne ko fo jien wuli ne daro ne ni sera suguta ma bina. Ni ni bo ko furu mi kono ni fale be kan nyenye ni. Misa abe dunni ke royo yi be laje. Ngara. Mi errore ne yimbe laje ha ala buron nga fali atmet ko is kulula tara ni tara so trese lelo J'ai mal au ventre. Hein? J'ai mal au ventre. Ne kon dari bukan pengen kono kon mi bulu. Agak tu beri. Ne kono di kantini. Ijo yo ngale ni sera kasar. Hah? Udah nawati mi. Hah? C'est ça. Eh Jirimia. Je sais pas. Ma Jimmy.
ka ban ha ha imu sai mu il faut ça Fais doucement. Hein? Encore. Oui. Oh. Ah. Aïe. Il faut ça. Comment est mon édou? Il voulait d'un coup de yamon. Na jongale ni ka salo. Ngale. Ataka tema. Ha? Abi que me donne ni plus de ya salo ngata ka tema. Wari ko ne da balba. Abi que ta don. Abu kata. Uri gisi ke. Dia mengauli. Ebe munela ta. Ha? Foi. E pulu chega dan kono na don abi ka ta don. Ebe ele lasa. Les gars qui ont meilleur, n'est-ce pas? J'étais vraiment bien, mon pote. Eh, my goodness. Oh là là. Et t'es né de nous. Nemi ta ka pofu en fait kana ne ne de nous. Tu sais, je me plais tellement que je ne sais pas quoi dire. Et j'étais tellement contente tout à l'heure que c'était tellement bon pour une ligne on attend pour les cadmisa. Il bolo bon comment? Amani a notre voisin on a. Il va me refaire. Il va comment la gang qui t'a goûté c'est là. Tu me clignes dans les fait ça. Est-ce que tu m'as cligné ninge? Est-ce qu'il y a un coup de on attend? Je suis aujourd'hui que tu m'aimes. Mais bon, là, ça qui vient de faire. Parce qu'il n'est qu'on a dit là, c'est ça. Et inquiétude, c'est ça. Ça prouve que tu ressens quelque chose pour moi. Je suis tellement heureuse d'apprendre cela. On t'a dit que c'est faux. Nana qui est là, qu'on est à Joro, qu'on est tu connais bien fait. Les bénéfices sont bien. Et voilà qui vient de faire ça. Ah, que c'est beau l'amour. Oh. Qu'est-ce que je l'aime du plus profond de mon cœur. Attends-moi s'il te plaît. Oh, क्या है मेरा पहला प्यार है साजना क्या है मेरा पहला प्यार है
मिलेगी ओ क्या है मेरा पहला प्यार है सजना क्या है मेरा pela piare he ibadon nyina makono mina fe sa fa suga ka chanko fol bon oti balne non depuis ni na don folet me gafne ho fa bi ni la parce que ibadon fa be reila ayi o kuma tala magam Bro, kan iga bana dogo quoi. Bana dogo ne tse ka furake. So ni bilara kana di, kana furake li la. Ya. Kanu mano lindo plan bela. Ikat ni di turu. Udah dengan plan bela. Kamu fa be ni naki. Karija. Iba ne ka dana mo ko bai. Ya na ma bu ka di. Aka kani bana bu dimso la. Nega pereke avec ça quelqu'un est tout s'il te plaît épargne-moi tes mots je sais pas comment réagir. Cesse de me dire que je suis folle quoi. Hein? Et puis tu es là à me dire que je suis folle. Eh Dieu tout puissant, Dieu tout puissant. Ne connais me ka finya di bana dugulu te frake ya fa moi bon non da s'il te plaît s'il te plaît name Zeidou alors faut qu'on ait bien savoir ça je suis au sérieux je suis sérieuse là ni mo ba savoir kana mo ko mana mo isa ne bi ko ko ke kuma yin to la diabète adonga fokone bi fede et de connaître ma qui bénéfice mais moi de l'année dont tu as changé du jour au lendemain je sais pas quel mouche t'a piqué quoi ibado ni atone yele mana sabula fendo bi la ne ko ni ko to ma songo to quoi Nebima kadi ni nebe kuma igan nazara kan boal mami me feka kife mami me feka tudiko mami me feka ka janya yirila ote kuma ni kanye ite kami me abe do fara janya chegele aka ngata fe nata te fe boala fe yala tadi eta te ni tate ok mini famille famille kay etoro nek ko la duro e nek nazara ka foydi il ne veut pas il a acheté belle ko voilà ok problème pas là Niami je te promets de ne plus te parler français oh. Désolé s'il te plaît mais la lutte est bi côté nazara kan fi tout mais choro beke wala ça va na allez ni fila ka fond à rectifier d'accord Evidana. Idarana. Idarina. Comme il y a mais coupe na don inchallah mais non forcer candidat pour les passer à tout le monde na kan fi pour les quand même pour finir bashite anga dogo serala yani legal bi ya sanga fali bay ma bokku to ka ko ni ngere mais en bolin ko ya idali mala ka fetini pour mon korobli ite kuma kalangolo forma bli ndese go la dutayi ni lo fle kala dutayi de ni ba don ne ga nanzara kan fo wi njoli la nti se ka blami bina forcer kake ifene gi forcer surtout que de là dala kan e fem padi anga nyana ma jolando wa ngara ma de glomado nte ka dala kan futa yi ite se ka min wala ya e ko ma saki dala kan dinema ite nazara kan fedli dal si say boraka do fo ite fe nga kuma ka ke kuma la ngule orela nte se ka jo dala kan ko ko ron wakati nda
Bado. Ya Isa. Itaran nazara dugula dere ciena. Anga makoro be klinga yala daru wi penge. Intama fitini ndoro fo ka jeni ngi bila. Nya finyina. Ni mi kuma ne fe. Bamanankan. To dunkan. To nugula. Awo mo miseka fenye. Miseka mfenye. Miseka njija. Ha? Miseka njija. Miseka njija. Ha? Tiana, iche sirileno kosebe. Yaro. Ujana. Kadi. Ekran fem kama. Ama ñogoy don ma dem sena ke ñogon kan mo la mo ñogon kan munu bayi ran naka fogeta kan ndege ane do jina wotro ko e bi ñi ngelu ya oh eh ko mi rom 6 ans aka kan wuñu ngal ki law zaid ne ne ta do femina ne kere fi mo do ni disuko ntalo kanoni kon bora wora mina bela ala mi ñene kife kadi yecin ko jenga koronati wajani ay yego folode jente do yego folode kanu be damne kadi na labanku ebe pare kanu fem bare ba kono tiriya deme sutra jidi balma kanu bes gide no ni dalle no la kiten jampa ni dalle ndo la konti jampa mo be lari te la konti jampa nga ni sala ndo yere ka yoro dini bere ka ke walu ni kita hakila tika fio ibi ni son jam pro modola ibi nyekum ko lindo ko yecin fo me ado bi kutigi wala bene kan nyina mala ni tenere ne ba ka so ni so ni diskute tay ni dara la bi uci wera bara madina mi te bara bi kadi ina ma kon nan beni ga ketare bi ngom ko be sene jeng ko ni dara la bi ki ben ko al na so le man ga jabi do kadi Fatmata akera ni majigi ani sonja wakati min mom lady wakati min nyajiti dimsu wene jilli kadija ikadni niti falfula ini femi ngaka itu fi segen ni fari dulu sisa aga di tunda ka bunna sisa yeni hona de do non muso caman bɛ yen lɛn ani maloya o de b'u ka caman u ka diyaɲɛ tunu Kadija an balakaw dara ni lɛn ni ye diyaɲɛ sigi 100 sarada o 100 sarada 99 ani 9 o de bɛ muso fari la kelen dɔrɔn de bɛ cɛ fari la
bi kɔnɔntɔn in muso b'i poro a yɛrɛ kan k'a kuru a tɛ sɔn a ka don a la nka cɛ ka kelen mana na don o don diɲɛ bɛɛ b'a don a la muso i b'a ye muso caman ka kɛwale la u b'a yira cɛ la k'a fɔ min fɛ mɛ u yɛrɛ da t'a fɔ n'i ye ta ye i y'a yira kɛwalew la i y'a yira i da fɛnɛ na i y'a fɔ fo k'a fɔ hakilina jumɛn de bila o la ne kɔni bolo ni ye ɲininka n'i bɛ mɔgɔ fɛ i kana dogala i k'a fɔ a ye yanni k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'a dogo a fɔ a tigi ɲɛna a tigi ka k'i fɛ a kana k'i fɔ a fɔ a tigi ɲɛna walasa i dusukun bɛ lafiya. jɔnni wɛrɛ de b'e ka nin fɛli in seereya la jɔn wɛrɛ bɛ ne ka fɛli seereya la tanto bɛ ne ka fɛli seereya la a cɛ fɛnɛ b'a seereya la i ye tiɲɛ fɔ Kadiya ma dɔw la cɛ bɛ fili ale bɛ muso bɛ baara kɛ ni fɛɛrɛ ye wa timinandiya de y'a to muso ye kɔnɔbara kalo 9 k'a ta fo ka taa s'a jiginniw ma o muɲu n'o sabali de y'a to muso 4 bɛ se ka sigi cɛ kelen kun o sabali a n'o barika de y'a to muso bɛ se ka kɔnɔya tan kɛ wala ma fɔ ko muso ma k'u ni ci bi ne dara la ɲɛnɛma o ɲɛnɛmaya ni muso t'a la ɲɛnɛmaya tɛ yen Kadiya i ka di ne kani foyi da la e kelen ka ne ka kanu foyi da la sisan k'a jira ne na a ye mun de k'i la Kadiya ma foyi kɛ ne na fana kɛra nisɔndiya ani wasa ye ne diya ɲɛmɔgɔ mana na hane t'i ta ne kanuba mana na hane t'i ta jɛ se dɔnkilida la awɔ solo gɛnyɔrɔ la an bɛ dɔnkiliw da k'an yɛrɛ la nisɔndiya bagan gɛnyɔrɔ la dɔnkili de y'an teri ye o de y'an kunfɔɲɔgɔn ye kunte diya ɲɛ la ka di mana na hane t'i ta ne diya ɲɛmɔgɔ bɛ yan hane t'i bɔ ne kanuba bɛ yan hane t'i bɔ kunte diya ɲɛ la ka di mana na hane t'i ta. non jara trop nin taara fo Nina je bɛ se dɔnkilida la tan ne i se dɔnkilida la wa i kan ka di han an kɔni ma timinandiya dɔɔnin diya n ye kosɛbɛ tun y'o de f'i ɲɛna n bɛ segin k'a f'i ɲɛna n ko min ye dege ko caman na i tɛ ko minnu dɔn min ye dege olu la n'ala sɔnna ma ne yɛrɛ fana tɛ ko minnu dɔn bɛ ne dege o la wa ni caman bɛ n bolo n fana bɛ n'o de ye k'i dege o la n'ala sɔnna komi n ka ɛnu dɔnkili ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman baasi foyi t'a la ni fɛn fɛn ka di ye ne bɛ don o da de fɛ ne sewalen don bisa ne yɛrɛ sewalen don i b'a fɔ an ka to nin yɔrɔ in na yan an kana bɔ yan bilen maa bɔ mun ka kɔrɔ ni yɛrɛ o ye tiɲɛ ye i gɛrɛ n'a ye e kɔni y'o ye fɛn dɔ b'i da k'a dun nka i welekun ye min ye e ɲɛ tɛ nin na nin ye jɛtura de sen n'o ye tan n'a fɔra ko jiko gɛlɛya banna musulmi min nana jɛtura in de b'a la k'an ka fɛngɛ bɛ yuguba ne k'u bɔ k'u bin su in na i bɛ n'i da yan ba ka Sule ka furu ni ɲɔgɔn kɛ n y'a sen n'o tagama foyi i gɛlɛya su in na i kana n'a jɛ dɛ n kɔrɔ tɛ baasi ye nka ne ka kisɛ de bannen don
o ti basi o i tila i bɛ taa fɔ tu ɲɛna ko n ka warimisɛn min b'a bolo a k'a d'i ma i ka taa douze den 2 san basi t'a la o t'a ɲɛ ayi su na bɛɛ n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'an ka dayɔrɔ labɛn yan n kɔrɔ jamusa ani tile a ye di kɔni baasi t'i la ɲɛma Seydou o ɲɛ ya yɛrɛ tilenna kɔri basi t'i la bese y'i bolo dɛ an bɛ taa fɛlɛ bɔ i yɛrɛ sɛgɛnnen don dɔɔnin n'o tɛ i yɛrɛ kun na taa n hakili jigin kɔrɔlen dɔɔnin na sa ne bɛ ka taa tu ko ne bololankolon sera yan k'ale ne ka da so kɔrɔ ayiwa ala ka kɔngɔ ja la a y'aw cogo t'aw yɛrɛ la dɛ aw kana na t'aw bolo don wo kɔnɔ basi t'a la yarɔ aw ka totogo de tulon ye basi t'a la n b'a la ka sɛbɛ de fɔ aw kana t'aw bolo don dingɛ kɔnɔ dɛ basi muru ne yɛrɛ kun bɛn'a f'i ye sa aw kɔni ayisa ala ka kɔngɔ ja ala ka wula yɛrɛ d'a ma a y'aw janto ɲɔgɔn na han awɔ nɔgɔ e yɛrɛ bɔra dugu jumɛn ne bɛ bɔ Mɔnzɔnbugu Mɔnzɔnbugu tiɲɛ yɛrɛ la Mɔnzɔnbugukaw ye maa ye bɛɛ ni kelen b'aw fɛ dunala dɔ bɛ yen wa hɔrɔnya bɛ yen i tatɔla ye fan jɔ n bɛ fɛ ka taa ci la duguba kɔnɔ ci la o tɛ baasi ye ne kun ye tile 2 kɛ ne kun bɛ Jamusa ka du kɔnɔ Jamusa yɛrɛ fɛ yen Jamusa yɛrɛ a bɛ yen t'a la o ɲa a dɔgɔnin don a dɔgɔnin fana bɛ yen kɔri baasi la alhamdulillah a yɛrɛ ye denkuranin sɔrɔ kɔsa in na tabarika Allah dɔn min f'i ye nɔgɔ ɲumanya tɔnɔ tɛ ban dɛ n'i ye ɲuman kɛ hali ni e m'a tɔnɔ sɔrɔ i bɔnna dɔ b'a tɔnɔ sɔrɔ sabu bamananw ko ten ko n'i ye danfɛnjugu dan n'a ma falen i ɲɛna a bɛ falen den ɲɛna dɛ o ye tiɲɛ wa a b'o cogo kelen na n'i ye danfɛn ɲuman dan hali n'a ma falen e yɛrɛ ɲɛna a bɛ falen den ɲɛna walima i mɔden ɲɛna aw ye ɲumanya min kɛ ne ye wala n tɛna dugu i la bilen kabi dugu jɛra ne sigilen bɛ yan siratigɛlaw kɛn bɛ ka sira tigɛ an na a si tɛ ka sira in kɔ taama bilen nin sira in tɛ boli mun dun sen fɛ bingannikɛlaw de bɛ sira in fɛ bingannikɛlaw awɔ ne sigilen bɛ yan kabi dugu jɛra n bɛ k'a jira mɔgɔw la ka sira ko fɔ mɔgɔw ye o kan ka taa sira min fɛ ɔ ni ne ye n yɛrɛ dɔ ye ka ban ɲɛ dɔ i kan ka taa sira min fɛ ne kan k'o jiri la dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o bɛna diya n ye kosɛbɛ i bɛ bɔ nin fɛ i bɛ bɛlɛbilen ta bɛlɛbilen bɛ fara 2 ye i bɛ taa i numankurun ta in fɛ sira bɛ bɔ siraju 2 ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ o sira kelen minɛ fo ka taa bila i bɛ siraba min kɔ la baasi tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin diyara n ye wa ala k'i sara amina ne bɛ dɔ bɔ sira la fɔlɔ baasi tɛ ayiwa ala ka se ni ɲuman ye komi n ka fɔ an b'a e bɛ fɛ k'a yira ne la de ko an ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ ne kɔnɔ kelen ko k'i bɛ jugu la wa Zayidu wa ɲɛ b'a la musonin kolon kɔni tɛ maa sutura kuma si e kɔni b'a dɔn pɛrɛ i kɔrɔkɛ ka dumuni ko ka bon o ye tiɲɛ kɛ nka don min na ni caman bɛ sɔrɔ n'an ye kelen min sɔrɔ bi an k'o lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kɛ nin ka dɔgɔ tɛ jɛ tiɲɛ n'i dun t'a fɛ i t'a to ne k'a di ɲɛma ma ɲɛma n'a ka t'u ka so ayi dɛ a to yan nɔ a den kelen an b'a fɛsɛ fɛsɛ an cɛ ale ma fɔlɔ di la fiyewu a ma fɔlɔ di la ka jugu kɔrɔkɛ muso in ma dɛ baasi t'a la n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a kan tigɛ
k'a jeni yasa i ka ɲɛɲini a la joona n y'a mɛn problème t'a la baasi tɛ ɲɛma an t'ale n'a ye mangoro mo 2 sɔrɔ yan'an ka tila o baara la ɲɛma ye k'a kɛnɛ kan dɛ a bila ta n bɛna sɔrɔ sɔɔni i b'a lajɛ zayidu o tuma e y'a kɛ cogo di ka nansaraden sɔrɔ ɲɛma o dun y'a ɲininkali sugu jumɛn f'a bɛ bɛɛ la i y'a sɔrɔ cogo min deni ma ɲɛnama ne ko n ko kɔri n'i ka fɛn ninnu sifil'a la mɔgɔ b'i ka samafagamugu ci sosa la wa ni bere batara ma fɛn mun jama sigi yɛrɛ caraki caraki i b'a ko jɛgɛji bɔlen jakuma kan ni ko ni yɛrɛ tɛ tɛgɛ damandi nin kan koyi e b'a dɔn fɛn min ka jugu ninnu ma wa i k'a k'i b'a fɔ k'i mago t'u la i bɛ balo ka sɔrɔ o tɛ wa i bɛ balo i ka laada ani i ka kɔrɔlen ani i ka tabiya kɔnɔna na u t'i minɛ cogo sɔrɔ fɛn min na o dɔrɔn de n'o tɛ n'i yɛrɛ lajɛ kɛ a ye ne yɛrɛ tɛ muso jalo mɔgɔ la yɛrɛ tire juguya da yɛrɛ ta ye zayidu ne kɔni ne ka laada ko ninnu de man bɔ a bolo n'o tɛ a ka tere juguya i yɛrɛ kɔni ma ye baasi t'a la zayidu ne ma dala ni e yɛrɛ bɛ k'a ye ka ɲɔgɔn kuma ba ye ayiwa to kun bɛ yan ka ɲi ɲɛma wa maa sɔrɔ ka ɲɛ koyi a cogo dɔ sigi fɛn kun bɛ n da a bɛ ci a ma ci o nana filanan lajɛ a t'o ta n'a bin cogo ma ɲi k'a bɛ ci de a bɛ ci awɔ a tɛ bin n ye n ka guloki kɔrɔta a bin a b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ an ka fɛn n bɛ wasa cɛ bɔ zayidu aw ye ɲɛ sɔrɔ a ka jiko in na wa ne ma taa lajɛ fɔlɔ koyi jɔ bɛ bɔ bila an bɛ fɛɛrɛ ka taa lajɛ n'an ye ɲɛko ji dɔ sɔrɔ ayiwa baasi tɛ mɔgɔ t'a bama n'i ye jamana o jamana cilen jɛnɛya mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ ni fɛn yirila min ka bon ni ba kun ma ne mɛn i fa ye min diyan ko n ka d'i ma i tɛgɛ jɔ Compris. On doit arrêter la colonisation. ne den cogoya de ka fɔ I ka se ka taa fɛ bolo la maa si tɛ se masakɛ la dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ a tɔgɔ ye Asimi sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? ne ma bɔ i fa kɔfɛ min b'i fa janfa Wa ne t'a dogo i la. I denkɛ in, si t'a la. ne ko o bɛ ka kuma bamankɛ ɲɛlen min na wa gajɛkuluden kulubali o bɛ ka kuma barajo kulubali den nin la wa Zayidu ta ye Tongobugu ye, Ita ye Solamini ye. Zayidu ta ye Tongobugu ye, Ita ye Solamini ye. ko wolo kumaja ni si tɛ kelen ye Zayi kulubali Mamajigi ta ye Zayidu ye, Ita ye Solamini ye. Dengeleta Subaga alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulillah suma alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka da i kɛ kuma kan ani kɛ wagati la k'a fɔ n ka abonné bɛɛ lajɛlen ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ yanni n ka don n ka kuma kɔnɔna na n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na bi an dafara mɔgɔ 100,000 na wa n dalen b'a la n'aw ka timinanja n'a ka farifoni ye maa miliyɔn caman bɛ kɔfɛ ka na kanubagaw an sigira Tongo partie 2 kuma de la bi film min bɛ yen nɔ ni a diyara kanubagaw ye n'u y'a lajɛ baara in kɛli man gɛlɛ layɛli de ye baara ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu y'a partage mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ baara in kɔnɔna na kanubagaw film in
an ye kalo 6 fo ka taa kalo 7 la an y'o de k'a baara la dugu 7 an ye dugu minnu kɛ dugu minnu cɛ ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ kosɛbɛ o ye timinanja ani farifoni ni o kɛra aw de kama o kanubagaw an sigira aw kama bi o siratigɛ de la deuxième partie baaraw daminɛna an ye partie dɔw yɛrɛ ta a la ka ban mais kanubagaw sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kuma surugu kan ja bulon dingɛ tɛ bɛlɛ ta dɛ première partie baaraw gɛlɛyara kosɛbɛ o ye gɛlɛya dan ye nka a mana gɛlɛya cogo cogo n'i y'i miiri kanubaga ninnu na i b'i ka gɛlɛya bila kɛrɛfɛ k'olu ka nisɔndiya lajɛ kanubagaw a ka d'an ye a k'an dɛmɛ deuxième partie baara la dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ye dɛmɛ bɛɛ tɛ sanu ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ni duwawu ye ani hɛrɛ caman ye o siratigɛ de la an bɛ fɛ ka kabako de lamaga deuxième partie kɔnɔna na an bɛ fɛ ka fɛn dɔw récupérer wallahi première partie kɛra kɔngɔtɔ baara ye nka m'a dɔn deuxième partie la cɛw ani musow bɛna tugu an kɔ a baara la o siratigɛ de la an b'an ka tunkarakɛw fo nin yɔrɔ in na yan minnu ye faso in bila ka bulonda bila ka taa fɛn ɲini k'u bɛ segin ka na ni hɛrɛ ye faso la foli belebeleba ye olu ta ye nin yɔrɔ in de la an b'an fa n'an baw fo ka tila ka acteur kɔrɔbaw fo minnu farala an kan nin baara in na ko kanubagaw k'u kɔfilɛ an na n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baara an mago bɛ dugu 14 de la kanubagaw déplacement b'a la dumuni b'a la post production o y'a ta dama gɛlɛyaba de ye acteurs fo ka taa se baarakɛla tɔw ma kanubagaw a ye hakili to an na a ka d'an ye ka fɛn de bɔ ka jamana in kunna wolo n'a ye jamana min y'an lamɔ barika ani lakana k'o sabati an kan an tɛ se ka sara kɛ ni foyi ye fo k'a yira jamana tɔɲɔgɔnw na o siratigɛ de la sa n b'a dɔn cɛw b'an kɔ wa musobaw b'an kɔ minnu ma nɛgɛ u yɛrɛ la minnu ma tigɛ u dalakanw na o la an bɛ fɛ a ka fara an kan ni Alaw taala ka diɲɛ ye deuxième partie la publicité dɛmɛ hali ni sungɔmden kelen de b'i bolo o y'i ka dɛmɛ de ye an ma jɔn foyi la bɛɛ k'i se kɛ nin ye jamana ko de ye imagine lɛli ye lafiya min da e kan an bɛ fɛ a k'o lafiya segin ka na walasa filanan ka bɔ a k'o y'aw ɲɛna an kɔni ye fitinin kɛ nka an ka kuru ma se siɲɛ ma nka an bɛ fɛ ka kanubagaw fana ka timinanja lajɛ o siratigɛ de la n'i bɛ fɛ ka kuma an fɛ ɔ nɛgɛjuru sira min bɛna pase sisan i bɛ se ka kuma o fɛ bonya ani karama kɔnɔna na. masakɛ fangatigi ne ta tɛ filimi ye dɛ ayi ni kanubagaw kanu tɛ ni jamana in kanu tɛ ni baara kanu tɛ kanuba in fanga montaji kɛ kun tɛ ni mansin na maaw a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ni dalen don a la aw bɛ fanga in sama ka taa fo parti 10 na ni sigara i bolo la i b'a sumuni ma tigɛ n kanubagaw la m'aw fo aw minnu b'a ka 20 ni 10 don forfait la k'an ka video lajɛ ɔ kanubagaw n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baaraw ne b'a fɛ a ka kɛ machine wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareilw la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye microw ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama mali mago b'a den ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen la nin wale in a ɲati wɛrɛ tɛmɛnen ye min tɛ nin ye nka ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donnen ye a taa fu la don min na n ye fanga monter k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛna sagi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ tourner na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ sagi kɔ gitɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segintɔ moto essence banna n y'a kolongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara ne tɛ film bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye
ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen no fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka can bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanumɔgɔw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tunu n b'aw fo dantɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto a ka kan o kana ɲinɛ
Nam. Ni ma tun. Bala. Wele ni ma se ka ye ni ko in na ko. Sabula an kɔnɔ gannen dɔ ka sɔrɔ an ma to gon dun. Dugu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan. Ka ne ci cogo min na an bɛ se ka na an ka jiko kuma fɔ. Ne fana jigi ye maa min ye o ye e ye. N bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin na. San laban in na jiko kama an ka baganw hali an ka sumako n b'a f'i ye an kɔni an kɔnɔna fililen don bi dɛ. Sunkalo i nana ka sɔrɔ an b'o baaraw kan ta. Jamana ɲɛmɔgɔw u ye dɛmɛba de kɛ jiko la caman n'o ye kɛn yɛrɛ dɛmɛ jɛkulu ye. Sunkalo olu fana bɛ k'u seko kɛ jiko in na kosɛbɛ. Sunkalo nin tɛ baasi ye. I bɛ wuli ka i ko k'i lafiɲɛ bɔ. Wula fɛ an bɛ wuli ka se papisi ma. Ni min bɔra a la o tɛ fɔ i yɛrɛ bɔ. Baasi tɛ. Nka Bala maa nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ. Lafiɲɛ bɔ tɛ nin na tuguni koyi. N bɛ n ko sisan an bɛ taa nin na. O tɛ baasi ye. Nka ne bɛ ne ɲininka o. Sira kɔni awɔ an ka sira ninnu. D'accord wuli k'i ko. N yɛrɛ man buramuso ye fɔlɔ dɛ. Ale bɛna fɔ wula fɛ. Duguba kɔni. Awɔ. N bɛ ji bɔn kan sisan. Ankile. Tu. Ne yɛrɛ ɲɛ fili fili so. A bɛ dumuni dɔ sɔrɔ k'a dun. Baasi tɛ. Ale yɛrɛ fɛnɛ bilali de tun ka ɲi ale ma kosɛbɛ. Nka kɔnɔna juguya yɛrɛ bolo ma o don y'a ka bilali laban ye. Ale y'a kɛ yan ka di ni so ye. Han? E kɔni b'a dɔn kɔni dumuni tɛ yan nɔ et puis ji. Baasi t'a la. Taa n'a ye a ka se ka dumuni misɛnnin dɔ sɔrɔ k'o dun. O bɛ kɛ. Ne ko Kadi ma se yan k'a bɛ dugu jɛra ye. Ayi m'a ye. Baasi tɛ. N bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa fali baasi. Awɔ. Ankile. Nse. Tantu. Somɔgɔw. Kaba se. Kɔri baasi t'i la. Baasi tɛ. I ni fama. Dɔɔni. Jadu. Ne bɛ na. Awɔ baasi tɛ. Tantu k'an sɔnni. Sare ne tun bɛ tɔgɔla kuma la sisan. Ɲɛrɔ. E don mun na nin bɛɛ. Ne tun bɛ ka n baga baramuso ninnu. Ne yɛrɛ fɛ ka taa n ka fali baasi de ye. Yaasa a bɛ se ka dumuni dɔ kɛ cogo min na. Ala k'an fɛ kɛ. D'accord. Ance! Muna! Berbasilah. Dewadu. Alhamdulillah. Ni ko be mu. Muna ga musoro ga ko wani ne mutoro he sawara. Ni ma biye ki fila de be ni bogon nun dala. Zai bogon fana ga chango. Ne itina ngata kuldala. Kuldala. Aw. O ga di ko. Awa ga di.
ti jonga wotoro en koli folo uti nana na ma koli ne ka koli ji ma ban nana na mi bajanga fo be ayo koli la mi do ba baji abdan okay we present digi ai kam la tuni tay ni yoro bem ne tan bari dingani ma ke plugale ka atu brige mine na ka tasma bloga korla o kele de odi bi mine kana foya alaji buli ezira ba en kele be fa mai ta do ko flaga ka bugu je na se tadi ni foya de flaga ka bugu ko dabla chere la na ma kli tola ta ka jinni mai kungula de dugutigi ya manga ba wuli de ne ngo denisen godo basite nyina ni yoro kele la surgu ma dozo ba ge ya nyewa ya be na mo ga ko da mate be la ba dugutigi be ge ga bodu ko do Allah akbar ni mi ngero ka fogo we chedre ko ni domi baro dajale dozogela ko dozogela o baro bo ima 00 la yo me ko dozogela waraba faka ni waraba mi la kale domi o dabari dozogela kadi yaro mi kuma ko sa ko mana gele yan fa chugo akira kele akira dingwe akira hamina kwe akira joro kwe akira dikun sugo ni nana ya kani dama kashi o dikun gile be nyana bo ni tora ya ni ya ni yele mana yirin kofe ya daga do sigile mi daga ni jibi ka kono na yere kuma be abo jiga kono na yere mo de be jiga kono bian ji yere de kala yere ma kabi dugutigi wolo vana ya daga mi atana machien ko dugu kilen bela jile iba ya ndafe dugu bela fiye ba beka dugu tolu wuli samya fe fiye be tienu ke na kan yirin to ya fiye be teme ya ngunari anga la daw na nga korolewu ama cien yoro bere anga dugu mo ko kenen ku hakili to ala ko sobe wow mai ube nyana jere la anga jiko ka sungolo da ta dugu ba kono ube fe ka je kana pour ba soni ke ya sa jigo se ga nyana bo dugu mina mere ne kale jwala ne fe no so nawo iye chef icho ngala de sa iye chef d'accord me fe ko jona Chen. Wow. Chen. Oui. Chen yele. Chen yele te wani ni perle de. Ni kono ni. Awo désolé mais. Il va faut on kana ko perle. Kono ni. Abe muso chenya. Iga muso asangorota.
o mɔgɔw de b'a san Effectivement. mɔgɔ minnu ka di ɲɔgɔn ye u b'a don diɲɛmɔgɔ fana ne ye nin sa ye de Tiɲɛ a diyara n ye. I kɛlen k'o kɛ sisan n yɛrɛ fɛn dɔ bɛ n bolo ka f'i ye i ɲɛ tugu awɔ i ɲɛ tugu ɲɛma ko n ka ɲɛ tugu dɛ k'e ɲɛ tugu cogo di awɔ ɲɛma a chaîne de ɲɛ t'a la a kɔnɔ cɛ ka ɲi n'est-ce pas a cɛ ka ɲi dɛ a bɛ komi baara ka kɔnɔ ɲɔgɔn ye merci baara alimami denmuso dɔ de don d'accord a ɲɛ tugu donc anw fɛ n'i ye kado kɛ kontan a fɛnɛ bɛ fɛn dɔ kɛ n fɛ k'a ɲɛ tugu wa a ɲɛ tugu an bɛɛ k'aw ɲɛ tugu e fɛnɛ k'i ɲɛ tugu e fɛnɛ ka yanfa ale k'a ɲɛ tugu i ɲɛ tugu la j'espère que ɲɛ tɛ foyi la yanfɛla filɛ i ɲɛ tugula i ɲɛ tɛ ne na kɔni yɔrɔ n'i y'i ka kɔnɔ sara i y'i kɔnɔ di yan n kɔntanna kojugu ka di n'i ye fɛn di musomanw fɛ yen ni muso kɔntanna a ka kan a fɛnɛ ka fɛn dɔ d'i ma au retour donc ne hakili ye nin de ye ka nin k'i la comme fɛn tɛ ne bolo yan e y'a bɛɛ de di yɔrɔ nin diyara i ye est-ce que mɔgɔ de nana k'i la wa fɛn wɛrɛw bɛ yen min ka bon ni nin bɛɛ ye n bɛna o bɛɛ yir'i la i kɔfɛ ka di n b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka timinadiya ani ka farifoni na sanga n'a wagati i bɛ n kala fɛn dɔ de la n tɛ min dɔn i ni ce i ni ka timinadiya la diɲɛ yɛrɛ y'o de e yɛrɛ ye ne dege fɛn caman na ka ne kalan fɛn caman na depuis ne nana ne tun tɛ fɛn minnu dɔn komi i nana ne aw ka yiriba nin kɔrɔ yan ka n'aw ka laadalafɛnw yira n na n tɛ fɛn min dɔn nin ye koba de ye ne bolo ne sewalen don trop baasi tɛ n bɛna kuma dɔ f'i ye bi an ka maakɔrɔw ani an ka maabaw y'u mago don yiri min na n'a tana ma tiɲɛ kuma bɛ n bolo bi k'a f'i ɲɛma Sungalo tellement que jiko gɛlɛya kun gana nin dugu kɔnɔ u tun t'a dɔn bɛ min kɛ yɛrɛ ala je tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la anw kɛlen ka ni ɲɔgɔnna kelen sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna nkalon wa Sungalo a bɛ nɔgɔya sisan ala dan k'o kɛ wallahi i m'a ye ala ni George Kane sababu k'an bila mairie awɔ an y'a demande ladon dɔrɔn
o dugujɛ bɛɛ u nana kɛ wa sunkalo aw ta tɛ mɛn yɛrɛ sini bɛɛ i b'a ye Bala o ye ala danko kan ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ i bɛ se k'i ɲɛda k'u k'a lajɛ ji yɛrɛ yɛrɛ de don a ji yɛrɛ bɔ an ma tila papiyew bɛɛ la ayi a tigi ta ni nin kɛra dɔrɔn a bɛ tiɲɛ a filɛ ale ji bɔ ka sɔrɔ ma fɔ i m'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ale tɛ gosi n'i y'a kɛ ka dɔrɔn i m'a ye a tɛ mankan bɔ n'an ye dɔ sɔrɔ n'an dege o pɔnpe cogo la an bɛ se ka taa so sisan Sunkalo nin diyara n ye kojugu komi yɔrɔ ka jan dɔɔnin ne ma Zozani an bɛ Zozani de kɔ Zozani ye mun fɛn ye e tɛ Zozani dɔn ni ni fali bɔlen de sa fu a kuloni bɛ tan n'a ye boli a b'a kuloni da tan Zozani ɲɛkili b'a la mais nin cogo la kosɛbɛ finalement ka boli ka étirement kɛ farikolo ɲɛnajɛ n bɛ fɛ k'a fɔ quoi ka boli yɛrɛ ma ka sɔrɔ i tɛ ci la o fɛnɛ baara dɔ de ye o n ko dɔw fɛnɛ ci bilalen don u yɛrɛ ma k'o kɛ de o bɛ mɔgɔ kɛnɛya de o n'i b'o kɛ n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ o kɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ 2000 de don kalo la fura la 1800 bɛ tigɛ ka bɔ a la a bɛ kɛ 200 i jija nafa ka k'a la ni anw ye boli la yan dɔrɔn an bɛ Zozani kɔ walima an bɛ gɛlɛya kɔ ka hadamaden ka boli yɛrɛ ma ci t'u la koyi ci t'an baara ka ca u fɛ yɛrɛ de aw bamananw yɛrɛ ɲuman ko dɔnbaliya ye dibi ye n'i tɛ fɛn min dɔn i t'a dɔn de basi tɛ i ye caman faamu an ka nin yaala in fɛnɛ na e ka minɛ nin ye ko bɔrɔsi dɛ awɔ bɔrɔsi o ye mun ye a b'a jɛ de gɛsɛ an ka taa tiɲɛ don an tɛ tɛmɛ fɛn yɔrɔ fɛ bakari ka jasa da yɔrɔ fɛ basi t'a la an b'a sɔrɔ ale ka sɔmɔw selen don n'an bɔra yen n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i ka wotoro kɔli yaasa k'i ka bɔgɔ tɔ dɔɔni bila ɲɛ dɔɔnin dɛ barakuru ninnu ma ɲi tu basi t'i la kɔni tu a kun aw fana tɛ taa bɔ mɔgɔ la o k'a kɛ sanga ni wagati ni ne de mago b'aw la fo ne ka tɛmɛ aw ka du kɔnɔ ye aw si t'a b'aw yɛrɛ la k'a fɔ k'i jɔn ka na foli bila sa yɛrɛ la a bɛ kɛ cogo di Zayidu ka ko tɛ a n'a kɔrɔkɛ n'i bɔra ka ban ninnu de bɛ to i ɲinini na dugu kɔnɔ nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta hadamadenya tɛ tile kelen ko ye dɛ ni tilegan farimanba in na ka bɔ i fɛ yen nɔ ka na ne fɛ yen kura ka di a ka di a man di wa tu i ka ko fiyɛma yɔrɔ de ye nin ye a man di a ka di o kɔni o tɛ kan sɛbɛlama ye dɛ i ye dalamaga de nka i ma foyi fɔ a fɔ k'a ka di Sare kuma in ka di n'an bɛnna ko la an ka hɛrɛ caman nka n yɛrɛ ɲɛ b'a la a tɛ ka ko in k'a sɛbɛ ye o don ye ci jumɛn ye Fatumata denmuso in kɛ ka di n b'a dɔn n ka hakili la dɛ a ka wuli a ka denmuso in ɲini Zayidu ye tu Fatumata denmuso ɲɛ faralenba in maa bɛ nin ɲini i ka maa ɲɛnɛma ye wa ja ni jugu yɛrɛ bɛ Zayidu la dɛ tu don ka di ɲɛbolo faralen don jagoya tubabu jalankan fɔla maaw da la fa tɛ tubabu ye i ba tɛ tubabu ye nin tɛ ye molobaliya ye sinon n'a taara dugu dɔ la ni kɔngɔ y'a bo ja kɔnɔ wallahi a bɛ bamanankan fɔ tuma dɔ i ni nin yɛrɛ bɛ bɛn a b'a ɲɛ ci maanifin kan ale mara mun bɛ ale fana baw bolo a y'o bila dɛ a y'o fila kɔ jalan kan n'i y'a kɛ ne yɛrɛ hakilina ye olu de bɛ mɔgɔ dɔw yɛlɛma sisan
e b'a fɛ ka zayidu yɛlɛma k'a kɛ nazara de wa walima i b'a fɛ k'a kɛ n t'a si dɔn de e bogotigini ɲuman caman bɛ dugu in kɔnɔ yan bogotigini baden bɛ yan nɔ minnu yɛrɛ n'olu ɲɛbɔlen don zayidu fɛ n'i ye nin ta ka nin ni zayidu di ɲɔgɔn ma aw ka du kɔnɔna i tɛ foyi mɛn bonsoir monsieur bonsoir madame a bɛɛ zayidu furumuso ka kɛ muso in ye sabula ɲɛ bɛ dennin in na position min na dennin bɛ zayidu don ko dɔw da fɛ an yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ o de sira ka ɲi zayidu ma sisan ne ye ka kuma faamuya nka tu diɲɛnatigɛ ko o ko buna hadamaden i bɔra yɔrɔ min n'i y'o dɔn su tɛ ko i la e ko ka zayidu yɛlɛma ne b'a fɛ k'i ɲininka o zayidu lakalakatɔ de don wa laloma de don wa fatɔ de don wa bɛɛ n'i hakilina n'o y'a sɔrɔ kɔni i mago bɛ ne hakilina la tu in ka mara man di ne ye an ka tiɲɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ye tu in ka mara man di ne ye tu i ma n yɛrɛ tɛ sabula ne tu kelen no ka fa don aw bɛɛ lajɛlen i ye fa wula na dɛ e yɛrɛ man n'i cɛ in minɛ wa ayi tuma dɔ la n ko hali baro nɛgɛ t'a minɛ n'i y'a wele tuma dɔ n'a nana i ka so i bɛ bali mun na n bɛ taa ci dɔ la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ n'i y'a bɛlɛnbɛlɛ i bɛ taa dalen sɔrɔ so kɔnɔ yen nɔ. nka sare a kɔni ka di ne ye an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na i ka sabali n nana an jigi sɛmɛ i la i k'a fɔ i terikɛ ye aw ka sira labila. ayiwa ne kɔni y'i ka kuma mɛn an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'u latigɛ nka ne hakilina ani hakilina kelen tɛ nin ko in na. ne ye to duma tobi ka d'i ma i hakilina bɛ falen to tɛ dɛ to tɛ hali ni n ka fɛn tobi hali ni ye naji tobi ka forontoba k'a la nin kelen ni tu n tɛ nin na koyi n'a fɔra i ni dennin bɛ bɛn kari kɔnɔna la foyi t'a da kalo tuma dɔ la i yɛrɛ b'a bɔ i yɛrɛ la k'a fo n'i y'a fɔ ci di quoi batara den ci di quoi i wolola k'a sɔrɔ i fa bɛ bamanankan fɔ. ko ni wagati t'i ka cɛ sɔrɔ yan nɔ. n mana kɛ cɛ nɔfɛ bi n nana i yɛrɛ de nɔfɛ. o ka di. awɔ a ka di. dɔ di. komi ni tilala n ka kalanw na n ye n ka dossier déposé Bamakɔ fan bɛɛ bon n ko yani jago ka bɔ voilà muso yɛrɛ ni furu de ka kan. wa muso dɔgɔyala de ka di san cɛ bɛɛ fɛnɛ. n ne ni i cɛ ka ko n ko n'a sɔrɔ a ko bɛ se ka lajɛ cogo min na ji ɲɛma jɔlen na yanni n ka résultat ka bɔ an ka se ka furu kɛ n bɛ furu n bɛ taa n ka baaraw kɛ ka na voilà n ko n bɛn'o de ɲɛf'i ɲɛna tan. n y'a faamu. Kadi. naamu. diɲɛlatigɛ ko bɛɛ filɛ nin f'i k'a kɛ hakili kan. o ye tiɲɛ. ne yɛrɛ bɛ min na o ye Kadi ka kɛlɛ. a bɛna sɔn wa ne ma kɛ ala ye k'a dɔn sabula ne sera mɔgɔ kɔnɔna la a tɛ baw ka ci ɲɛfɔ ɲɛna nka u bɛɛ bɛ ka u da fili ko e tɛ mɔgɔ bonya. Tantu ko ne tɛ mɔgɔ bonya Tantu e bɛ se ka fɔ dugu in kɔnɔ depuis ne nana dugu in kɔnɔ ne ka mɔgɔ bonyabaliya jumɛn sera mɔgɔ ma n ye mun kɛ yalima n bɛ nanzarakan min fɔ de don wa. fo n'a kɛra o ye. nanzarakan ye mɔgɔ bonyabaliya ye bɛɛ n'i ka kan de don tiɲɛ don o tɛ ne ka kan mɛn nka o t'a jira k'a fɔ ko ne tɛ mɔgɔ bonya. dugu in na ne nana dugu in na yan ne bɛ bɛɛ bonya n bɛ bɛɛ de bonya n ka tɔɔrɔya foyi ma se mɔgɔ si ma nka a bɛ se ka kɛ komi adamaden n'i ma dafa i bɛ se ka don dɔ gasi la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama a bɛ se ka kɛ. Kadi ne kɔni bɛ min f'i ye
i ka ko in ta ni hakili ye ne yɛrɛ bɛ nin kɛlɛ in kɛ n'ala sɔnna ma an ka jɛ k'a to ala bolo ni ala ko ko jɔnni i bɛ kɛ fɛn o fɛn ye i bɛ kɛ o ye siga t'o la nka nin ko in ye ne kɔni jigila misɛnya ne dabali banna dugumɔgɔw ka fɔ ko ne tɛ mɔgɔ bonya ko ne tɛ se ka kɛ zayidu furumuso ye ne jigi misɛnyara a fɔ ni bɛna kɛ ne sara ye Kantu kadi ne yɛrɛ kamana bɛ gana n y'a faamu Tantu kuma tɛ ne yɛrɛ la bilen o de kun